jabaran na jeba ambe au bela jele fu dante fuli mina au munu ba fle sanga naka wakati anga bololo stra ali fe mali kona ya kata se mali ko kana ma fuli bilibiliba ambo ta ni ka odi au ma biye sibiri janvier kalo kletan ani nani samba flani muga ani saba ay nyo sora na kokura bega kuma ale jemuka o keneka bega kuma e jemuka meni abe lase au ma mali kuna funi ale jabarani sanfe sibiri o sibiri kadam ne ne kaya tan ani kile kata kunche akaya tan ani fla o mala bi anye invité kuraw ni ga ulu soro ambulo koro kokura sibiri temeni aya fo na chogo minaka kala ka masara manin dili ay bi sibiri fana ni ka o yirana o kumala aw munu be ka fleni wakati na amba foko akaw bismillah jemuka ale wati seleni ay wasabi invité munu nulu be mbulo koro sa o de kilimure yan fan fe Boubacar Bokoum ale président du parti africain pour l'intégration et la souveraineté flana sa ale koni n'etale chien fola nga plateau ka ni ale chien flana no Pape Diallo mouvement yera wolo debout sur rempart ale o may ale be numa yan fanfe o kumala ayo bismillah ni che ika welele la telefoni wakati na ka ilame babe fo mali kono mali kokan ka malien bella jo de don kiramanto yala o jaray ala ka jamana basigi awni ci ko ndalila awna nanga wele jabi o jaray ko sobe foli kanju memi bolo ka la se mamunu be kan la jeni wakati na mamunu be kan wel an lameni wakati na ku befo ku walimando ka ka teleso era nyama ofo ni hakilina nyuma ina parce que jamana joye femu ye amanogo donc ambe Allah taala deli anga furo be ala ka yafu bela jelema munun tora maliko kelela munu ya ankon ala ka hino bela jelena ka do ke ala ka jamana basigi ala ka malion kambe ala ka na kuma progotole mbo anda ala ka kuma do anda mu ye jamana jokmay amen Diallo. Ok, donc Aïcha Kouné Diva on sur la Keneka vraiment Nisonja okumala menga foli fra onkoreta ka beaucoup ay do mu fanake amina babu ndamne a sababu alsa kake ere ni Nisonja bay anga jamana konnana ani blasarli mi sababu alsa faso jobrao wasika uduzu wasika lami wala sa faso baraka sika anyenga demando bekelina bekasika na faso ka kungorota voilà merci ay wasa yana nga do anga question ulu konna la o munu be ka la yani wakati na ambeta sibla ke kata anga fintigila ka munu be no bingani wale kontara ka anga fintigila ka ulu segere tarata temene janvier kalo kletan samba flani muga ani fla akera ja aleni jafara be ni nyonche bingani wale fla nyere konna la sa gumara alini masina fene be ala bingani wale nkera sa wiye ka anga fintigila ka ma tan aninani ni ka ulu bone unina ma tan ani kele ulu jogina anga bolma fen kele fana no fintigila ka utay o chiena ma jugunun ta fanfela la sa usira ka dankari karogena dinetigila ma bisaba ani kele na ka klatuni ma munu jogina ula sa okera ma kelenye uyota ninga tanai anga fintigila ka munu tora ni kelela amido ke alaka bada dali alaka onoyo wi alsa alaka anse jugula alaka na jugu alaka na ulu siena kele kon beta antora mana ge chugo koni ini jugu mana kar nyogona dobe to ala mala ala ka limanadi bamagato komoko luma sisa amina do anga question ale konna la monsieur beaucoup 14 janvier no ebié anga chama fanga jamana nyama no yo colonel Assimi Goïta ayake journée de souveraineté anga jamana ka yerma horonya ayake ni oye mala biere yoye amsika foko bié a sanflanay kasawe ke saluanya afiti donc ayake journée chômé payé feneye jamana de ulu kama hakilina jume okula ka foli blela ikane nyinigali na ka jamana nyema RFO ni hakilina ina parce que ni ya jatemene 14 janvier ka foko souveraineté do misaliado parce que peut-être que a fochugo la c'est ka mo do toro parce que indépendance était bikoye parce que depuis 60 on est indépendant donc bibi na ni na souveraine ko fo peut-être que ate famuya mais en kanga hakli jakaboke ka amboyoro jatemene parce que adama de ni ti bofandon itayorobi ko nafli donc na yenyo nyininga ka nyon famu ambaye ka fo mina mundirama amina ko falente oki boy mina mundirama
a minan jɛngɛna dɔw bolo donc a ka kan an ka ɲɔgɔn ɲininka an bɛ yɔrɔ jumɛn an bɛ lahalaya jumɛn na donc an b'a fɔ a ma nazarakan na réaffirmer la souveraineté donc o kɔrɔ ye mun ye k'a fɔ fɛn dɔ kun dira nka a ma dafa fɛn dɔ kun dira a tilala ka jɛngɛ an bolo an kan k'a latilen donc n'i y'a bila o minan kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ bi na lahalaya kɔnɔ parce que hakilina mun bɛ yen mun ye yɛrɛma hɔrɔnya ye a kuma fɔlen don nka a lawaleyalen tɛ o dun o tɛ se ka kɛ ni an man an jan an yɛrɛ la k'a fɔ an kan k'a lawaleya parce que kabini 60 fo kana se bi ma an y'a ye gɛlɛya caman ye an ka jamana in sɔrɔ coup d'état 5 ɲɔgɔn na ka bɔ banbanci kɔrɔnfɛmɔgɔw rébellion 4 ɲɔgɔn na donc n'i y'o bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a ye k'a fɔ jamana yɛrɛ sigilen don fɛn mun kan majɛ dɔ b'a la donc n'an y'an yɛrɛ ɲininka an b'a ye k'a fɔ majɛ fana caman bɛ yen n'i y'a ye o bɛ kɛ kɛnɛma jugu bɛ i da kɔnɔna jugu de kan ka o baara ninnu kɛ donc gɛlɛya fɛn fɛn b'an kan an b'a ye k'a fɔ an yɛrɛ nɔba b'a la donc n'an ko souveraineté o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko anw nɔ t'a la parce que janfa in ye anw yɛrɛ de fɔlɔ ye yan'a ka se maa wɛrɛ ma donc a ka kan an kan ka ɲɔgɔn ɲininka bi na an ye jamana in mara lahalaya jumɛn kɔnɔ donc minnu ye jamana mara bi don sera u kan ka se ka bɔ bi ka kuma pour que jamanadenw minnu wolola 90 kɔfɛ olu ka se ka faamuya dɔ sɔrɔ jamana taabolo la donc an kan ka ɲɔgɔn ɲininka mun de bɛ yen parce que bi na an bɛ lahalaya mun kɔnɔ diɲɛ bɛ taabolo kuraw de kɔnɔ donc an tɛ se k'a kɛ komi ni an tun bɛ 60 wagati la donc bi an bɛ lahalaya kura mun kɔnɔ an kan k'an yɛrɛ ɲininka anw denw na anw mɔdenw olu bɛna bila minan jumɛn kɔnɔ donc hakilijakabɔ in b'o yɔrɔ de la donc souveraineté in a b'a minan kɔnɔ fɛn fila bɛ yen nɔ mun b'an jɛ bi o ye yɛrɛma hɔrɔnya ani kafo ɲɔgɔn na donc o de y'a to an ka parti kɔnɔ an ko parti africain donc farafina bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka intégrer ensuite an kan ka yɛrɛma hɔrɔnya an k'o kan ta ye parce que a tɛ se ka faamuya k'a fɔ maa kalannenw kodɔnnaw b'an fɛ yan dugukolo jukɔrɔ nafolo b'an fɛ yan nɔ ji bɛ yan fɛn bɛɛ bɛ yen mais anw dun bɛ se ka kɛ diɲɛ jaka ye cogo di k'a fɔ ko bɛɛ bɛ na ka ni i sago ka an na an sigilen don an bɛ k'o filɛ donc wagati sera an kan ka an hakili dayɛlɛ k'a fɔ an fana tɛ kɔfɛmaa ye an bɛ se minnu y'a kɛ olu m'anw sa ni anw ye minnu bɔra nin kɔlɔlɔ ninnu kɔnɔ caman tɛmɛna nin sira ninnu fɛ n'i ye Chine ta u ta wagati man jan n'i ye Corée du Sud ta a ma mɛn kosɛbɛ olu tun bɛ taa juru ta Sierra Leone ani Liberia olu de bɛ kiya dilan bi donc mun de b'a to an b'a fɔ ko an ta in tɛ se ka kɛ i mana fɔ wagati u b'a fɔ aw kɔni ni aw bɛ dugukolo min sanfɛ o na anw bɛ mun sanfɛ olu tɛ yɔrɔ kelenw ye parce que aw bɛ ka fɛn fɔ fɛn minnu tɛ se ka kɛ adamaden n'i dalen don i yɛrɛ la fɛn tɛ yen nɔ mun tɛ se ka kɛ ni ala ka yamaruya ye n'a ma kɛ ala kota ye n'a ma kɛ ala sɔsɔ ye n'i taara ni fɛn fɛn ye ni dilanni sira don n'i y'i cɛsira la a ma fɔ ko gɛlɛya t'a la gɛlɛya b'a la parce que i bɛ misaliya ta an bɛ ka fɛn mun ɲini bi a tɛ se ka nɔgɔya an bolo parce que an ma kunu fɔlɔ hali ni ye mobili di adamaden ma ka carburant k'a kɔnɔ ka tile k'a la n'i ma maa bila a kɔnɔ mun b'a boli mobili in tɛna se ka taa n'a yɛrɛ ye donc bi na an hakili la o minɛnw bɛɛ b'an bolo mobili b'an bolo carburant b'an bolo fɛn bɛɛ dafalen don donc maa min bɛ se ka an sama ka taa n'an ye an mago b'o maa de la donc n'an b'a fɔ o ma ko leader un leader qui a un très bon leadership donc jamana mago b'o de la pour que ka jamana bɔ nin kɔlɔlɔ in kɔnɔ donc anw bolo souveraineté in a b'a minan kɔnɔ bi ka mɔgɔw hakili jigin k'a fɔ yɛrɛma hɔrɔnya mun fɔra a bɛɛ dafalen t'an bolo an kan ka kunu ka an cɛsiri ka baara in lase a seyɔrɔ la minnu tɛmɛna olu y'u seko kɛ a danna yɔrɔ dɔ la nka an kan ka a dalafa kuma ɲana muma yɛrɛ wolo pap salon ta ɲa y'aw jɔyɔrɔ aw jeniyɔrɔ fin kosɛbɛ salon 14 janvier la bokum bɔra sisan k'a fɔ yala e bolo journée de souveraineté a b'a minan kɔnɔ voilà donc a fɔra cogoya min na ko nin na janvier tile 14 ko o ye ka jɔnjɔn ka ta ka di jamana ma ka da kan k'a fɔ ko koba dɔ kɛra jamana kɔnɔ san 2000 janvier kalo tile 14 san 2022 n'o ye salon ye koba dɔ de kɛra ni o san min ye bi ye o san kelen de ye bi ye voilà donc ko ye san fila fɔ mais o san kelen de ye bi ye voilà samayɛlɛma fɔlɔfɔlɔ de ye bi ye voilà donc jansa de don ka kɛlɛ wulikajɔ de bɛ yen k'o de jansa donc mun de kun kɛra i y'a ye k'a fɔ ko a bɛ waatinin bɔ
anga jamana kun binan gela bakono jamana kun kuma sulla na kun fura kire malien fi malwa binkira an kan la gauche kira kan fagalite fagali mi ma danga jamana kan anga dambe ku la gauche no jamana orient ku tem pratiquement tukuni kongo kumbe mirishu kumbe europe jeli tasma taro fute malien wati kelen de la mɔgɔ minnu tun bɛ diɲɛ kɔnɔ ni olu ka kan dɛmɛ don anw ma olu de kɛra sababu ye ka gɛrɛtɛ tɔ titi an kan an ye k'a fɔ ko salon o janvier kɔnɔna de la CEDEAO y'a ye ni gɛlɛyaba in kɔnɔna na ka tila k'a fɔ tuguni k'u b'u bolo di ɲɔgɔn ma tuguni ka gɛrɛtɛ de sigi anw kan sisan donc o gɛrɛtɛ min kɛra ka ɲɛsin anw ma sisan ka ɲɛsin an ka jamana ɲɛmɔgɔ ma minnu bɛ bi n'u tun bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ la walasa ka se k'an bɔ o kumasulu kɔnɔna na wa se k'u bɛ gɛlɛya las'u ma donc ka tila k'a fɔ tuguni ka fɛɛrɛ bɔ cogoya min na gɛlɛya bɛ se ka barika bonya jamana kɔnɔ fo jamanadenw ka wuli o ɲɛmɔgɔ kelenw fana kama tuguni jamana yɛrɛ tɔ yɛrɛ ka ci complètement ka to jugu yɛrɛ bolo ten kosɛbɛ donc o ko minnu kɛra ni CEDEAO ye sanction ta Mali kama malien ɲɛmɔgɔ de bɔra fɔlɔ Nekli bala adona anga ministre colonel Abdoulaye Maïga a bora ka foko a répète 3 fois ko CEDEAO ye gɛrɛtɛ mi kɛ anw kan ko ka dɔgɔ dɛ ko Mali yɛrɛ fana bɛ sira bɛ datugu ni CEDEAO tɛ fɛn na don ko Mali fana tɛ fɛn labɔ donc o kumakan min bɔra o kɛra sababu de ka jamanadenw dusu de lami donc o camanba de kɛra k'u bolo di ka bolodi ɲɔgɔn ma kɛ ani jamana ɲɛmɔgɔw cɛ ka kɛ kuluba kelen fanga kelen ka sɔrɔ ka jaabi di jugu ma donc o jaabi min kɛra jamanba de bɔra o la 14 janvier 2022 n'o o ɲɔgɔn sɔrɔ boulevard de l'indépendance la donc o bɛ an tila jigi fɛn fɔlɔ min na o mun ye a fɔra an ka jamana kɔnɔ ko jugu mana kunbɔ kɔnɔna ani kɔkanna na ko saya o ka fisa ni malo ye donc maliyɛndenw de y'a faamuya k'a fɔ jamana bɛ yɔrɔ min na bi an ka danbe an bɛ wuli ka jɔ kɛ n'a ye an ka hɔrɔnya jamana hɔrɔnya an bɛ wuli ka jɔ kɛ n'a ye an ka jamana jɔnjɔn n'o ye vert jaune rouge ko bi ko o rouge ma yɔrɔ dɛ k'an b'an ɲɛsin o de ma bi an pɛrɛnnen don bi ka anw ni de di an ka jamana kana malo donc o wuli ka jɔ ba yɛrɛ min kɛra dɛ n'o kɛra mɔnɛ bɔ wuli ka jɔ ye ni farafinna bɛɛ ye Mali ye ni wuli ka jɔ ni gɛlɛya kɔnɔna na u ka ɲɛbɔ an fɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la Mali bɛ ka sira min ta ka bɔ jɔnya bolo il faut que farafinna yɛrɛ fana ka bɔ o jɔnya bolo kɔnɔna de la donc o ko min kɛra o don depuis maliyɛnw ni parce que an ka hymne national fana b'a fɔ tuguni ko n'an bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la k'an ka kɛlɛ ka kɛ kelenya ye parce que jugu bɛ na de k'aw fara n'aw fara la o bɛ se aw la donc pour que aw ka se ka se jugu la fana fo aw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na k'aw bolo di ɲɔgɔn ma k'aw hamiya kɛ kelen ka ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ dɛ donc ka kɛ o kelen sisan donc o kɛra barikaba de bɛ don o la o kumana a bɛ jugu bute donc depuis le 14 janvier 2022 a ye k'a fɔ ko wulikajɔ min kɛra o kɛra sababu ye ka galabu yɛrɛ de don an ka ɲɛmɔgɔw la u wulila k'u jɔ k'u titi fasodenw kan k'u ɲɛsin jugu ma n'o ye faransi ye ka sɔrɔ k'a fɔ faransi ɲɛna an de ta ye an ka jamana kan an de ta ye an ka jamana ye an sago de bɛ kɛ an ka jamana kan donc o tun bɛ tintin min kan président Assimi Goïta bɔra ni o de ye ko Mali souveraineté Mali masaya a de la seginna ka di jamanadenw ma wa an ka jamana kɔnɔ tuguni ni fɛn saba de bɛ yen o tɛ négocier ni mɔgɔ si ɲɔgɔn cɛ a fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye mɔgɔ si tɛna fɔ an place la a ka d'an ye ka bolo di ɲɔgɔn ma kɛ ni mɔgɔ o mɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ n bɛ bolo di ɲɔgɔn ma kɛ mɔgɔ si tɛna diya waati tɛ an ka tuguni o de y'a to a y'an bolo bɔ faransi bolo ka tɛgɛ di Rusi ma ka minɛnbaw sɔrɔ filanan ye min ye ni ko o ko bɛ kɛ jateminɛ de bɛ kɛ fɔlɔ ko est-ce que Mali bɛ ta sɔrɔ a la fɔlɔ wa ni maliyɛndenw t'u ta sɔrɔ a la o tuma Mali yɛrɛ tɛ da don o kuma na o de y'a to an y'an ka sanu ko kuma ninnu na an commencera sisan k'u tubabu dabɔ a la dɔɔni sanu ka kɛ an yɛrɛ ta ye sisan donc o caman de bɛ ko ninnu bɛ sen na sabanan ko min ye o ye jamana yɛrɛ i b'a fɔ hɔrɔnya ou bien jamana masabaya a tɛ lanɔgɔ fan si mɔgɔ o mɔgɔ bi ni Mali sigira ni m'an bonya an t'i bonya ni y'an dɔgɔya an bɛ dɔgɔya Abdoulaye yɛrɛ Mayiga y'a fɔ a taalen ONU kɔnɔna na a ko bon bi Mali bɛ yɔrɔ min na sisan ni cɛ o cɛ y'a kɔrɔbɔ k'an nɛni an man t'a sara
ni bal kelen ci fa mugu fan kelen ci la donc o jɔsen n'o fɛn min talen don an bolo sisan comme fin bonya b'a yɛrɛ yɔrɔ voilà donc o ko minnu kɛra dɛ donc a yira la k'a fɔ ko bi bɛna tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ ko jamana masabaya a souveraineté a bilala a minɛn kɔnɔ sisan donc bi Mali ani kunu Mali o tɛ kelen c'est-à-dire Assimi ka Mali ani IBK ka Mali tɛ Mali sugu kelen an b'a fɔ ko ala ka hinɛ IBK la voilà mais bon sisan ko bɔra ɲɔgɔn na sisan donc an bɛ ko o masabaya ye donc an bɛ ka o de a fɔ cogo di an bɛ ka tɛgɛrɛ ninnu ni ɲɛnajɛ fɔ ka ɲɛsin o de ma sisan o ta jasali voilà donc jasali bɛ ka kɛ se bi ka ɲɛsin o ma ko walasa mɔgɔw k'i bonya i yɛrɛ de b'i yɛrɛ bonya fɔlɔ donc n'i yɛrɛ y'i yɛrɛ bonya mɔgɔ tɔw bɛ sɔrɔ ka bonya ta ni ka o ɲɛsin ma a bɛ kɛ o cogoya la an ka monsieur Bokum n bɛna i fan fɛ Jalo ka se ka reposer dɔɔni an ka olu kɔni an ka jamana ɲɛmaa n'o ye Assimi Goïta ye kolonɛla Assimi Goïta ye société civile maaw ɲɛma dɔgɔkun tɛmɛnen na a y'a yira k'a fɔ ko a kumana fɛn min kan o de ye yuruguyurugu kɛlɛli ye a ka kuma fanba bolila o kan yuruguyurugu kɛlɛli monsieur Bokum est-ce que jamana in kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ ko yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ ka ban a bɛ se ka kɛlɛ ka ban a man gɛlɛn yɛrɛ cogo di k'a sababu kɛ yuruguyurugu kɛlɛli kɔrɔ tɛ k'a fɔ minnu ye tiɲɛni kɛ ko b'o minɛ k'o don kaso la yuruguyurugu o y'a yɔrɔ fɛgɛma yɔrɔ ye o tɛ koba ye olu kɛli i b'a ye k'a fɔ an yɛrɛ ka taabolow la gɛlɛya n'u b'a la Assimi da sera olu ma k'a sababu kɛ n'u minɛna olu yɛrɛ de bɛ tila ka taa delili kɛ donc o ye adamadenya kow ye donc olu tɛ kobaw ye mais mun ka gɛlɛn n'i y'a mɛn k'a fɔ i bɛ yuruguyurugu kɛlɛ f'i ka sɔrɔ de ɲini fɔlɔ sɔrɔ de bɛ ɲini maintenant gɛlɛya minnu bɛ an ka jamanaw kɔnɔ o ye d'abord an tɛ baara kɛ ka sɔrɔ kɛ sɔrɔ fana bosoyɔrɔ la janfa b'a kɔnɔ a sabanan ye mun ye sariya tɛ kɛ a kɛcogo ɲuman na ni fɛn saba de bɛ jamana basigi bi bi in na n'i ye jateminɛ kɛ an bɛ tali kɛ wariko kan parce que n'i y'a mɛn souveraineté i ka souveraineté bɛ sɛmɛ jumɛn na i ka sɔrɔ i ka baara ani i ni jamana tɔw bɛ sanni feere kɛ ni hakilina mun ye n balimakɛ da sera a yɔrɔ ma a ye sanuko kuma fɔ mais i b'a ye k'a fɔ wagati tɛmɛnenw na kɛmɛ sarada o kɛmɛ sarada a bɛ fɔ ko Mali ta ye 20 ye mais o 20 fana tɛ tiɲɛ parce que jate t'an bolo mun b'a dɔn k'a fɔ hakɛ jumɛn bɔra sanu bɛ bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ an t'a ɲɛ dɔn o kɔrɔ ye mun ye k'a fɔ e y'i ka misi san e ye muso ye e ko ko ne tɛ se misi kan tigɛ cogo la n tɛ se a boso cogo la i taara di wayekɛ ma k'a boso i ye wayekɛ tatɔ bɛ taa ni e ka sogo bɛɛ ye ka golo to e bolo ka kunkolo to e bolo ko madame ko nin ye e niyɔrɔ ye ayi ne bɛ kɛlɛ ko la ko in b'o de nɔfɛ ayi kɛlɛ bɛ ko la maintenant ni an ko k'an b'o kuma fɔ minnu mɔgɔw bɛ bɔ u b'a fɔ jango ala Gana yan fan fɛ golo bɛ dun koyi an ko awɔ golo bɛ dun ye sen in bɛ dun koyi o fana bɛ dun bu dɔ bɛ sogo la koyi kunkolo la koyi nɛn b'a kɔnɔ donc kuma in bɛɛ bɛ munumunu o de nɔfɛ o de b'a to entreprise minière b'a fɔ ko an bɛ RSE respecter an bɛ école jɔ o tɛ ka baara ye i b'an ka hakɛ d'an ma anw de b'a ka an sago ye donc nafolo ɲinini fɔlɔ ye o ye donc fɛn minnu ni ala y'o dɔn an garisigɛ la o ka k'an ta ye fɔlɔ o ye fɔlɔ ye o kɔrɔ k'a fɔ souveraineté b'a to an bɛ se ka hakɛ mun di wayekɛ ma anw de b'o o latigɛ k'a fɔ i ye nin baara in kɛ baara cɛɲɛ don i ka hakɛ ye nin ye 20 de y'i ta ye 40 de y'i ta ye sogo dɔɔni bɛ se ka d'i ma i bɛ taa n'o ye o bɛ faamu o cogo la donc n'i bɔra o kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ fɛn mun ye an ka économie yɛrɛ fanba ye n'o ye sɛnɛ baganmara ani mɔni olu de nɔ tɛ ba la k'a sababu kɛ nazara minnu yɛrɛ ni anw bɛ baara kɛ n'olu bolo bɛ an ka wari kan olu yɛrɛ tɛ fɛ olu ka san sɔrɔ n'i ye misaliya ta Bagineda fɔlɔ tomati kun bɛ sɛnɛ o yɔrɔ la muso caman kun b'o baaraw la usines dilala o hakɛ la mais maaw sɔrɔla maliyɛnw na minnu ni maa wɛrɛw y'u bolo di ɲɔgɔn ma k'olu usines ɲɔngiri ka musow bɔ baara la ka o usines datugu parce que ni ye Italie ta minnu bɛ tomati feere an ma mais olu tɛ fɛ o ka yiriwa o donc maa min bɛ se k'o financer k'o faga o baaraw de bɛ kɛ donc fo bi an ka wuli k'a lajɛ k'a fɔ sɛnɛ minnu ni an ka jamanadenw fanba bɛ o kan donc baara de bɛ kɛ olu yɔrɔw la o de ye économie réelle ye
maintenant ni ma baara ko kan fo e be financer de kono financer koro e mo dongo do e be juru de ta ka juru sara parce que dongo do e be ta imo la e be ta CDAO la ka fo ay juru do na juru mun dumbe do la condition bala d'abord intérêt bala o e kelenye o tika projet nyanama fana financer parce que projet fin ni projet de développement réel do o tout dado la wa fo ku tise ko ke mais bibi na ni ko kibe na ni kalan kalamu ye anga lili yɛrɛ parce que denmisɛnninw de jamana ɲɛta sinsin bere ye n'i ko k'i bɛ kalan sinsin bi i mago bɛ nafolo kasabe mun na pour que ka kalan yɛrɛ dilan a wari tɛ d'i ma e dun bɛ taa bɛɛ ɲini kɛnɛma de a wari tɛ d'i ma mais n'i ko k'i bɛ taabolo wɛrɛw kalan mun ye nazaraw ka taabolo ye minnu b'an bɔ an ka tabiyaw kɔnɔ n'i ko k'i mago bɛ wari la k'o de baara kɛ o wari bɛ d'i ma donc o kan k'a to an k'a faamu k'a fɔ an man kan jigi da ninnu kan ko ninnu bɛ anw dɛmɛ anw ka bɔ ni kɔlɔlɔ in kɔnɔ donc a ka kan bi an k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlen na sɔrɔ yɛrɛ bɛ sɔrɔ cogo di sɔrɔ yɛrɛ bɛ kɛ cogo di sɔrɔ mun tɛ juru ye kɔfɛ mun ye anw yɛrɛ ka baara sɔrɔ ye ni an y'o baaraw boloda i b'a ye k'a fɔ fɛn mun n'u b'a fɔ a ma ko économie réelle n'i y'an ka économiste ninnu caman ɲininka o b'a fɔ oui n'an bɔra CEDEAO la bi Mali bɛ bin n'an bɔra CFA la bi an tɛna se ka foyi k'an yɛrɛ ye il faut que an ka temps ta mais depuis 60 o temps in b'an bolo an bɛ ka taa dɔɔni dɔɔni biɲɛ dɔ bɛ yen nɔ n t'a dɔn a tɔgɔ ye cogo di bamanankan na nka a ɲɛgɛn don n'i y'a don n'i ko k'i b'a bɔ a b'i fari bu bɛɛ tigɛ donc n'o kɛra k'i sɔgɔ i b'a digi da ka bɔ mais n'i ko k'i b'a mundeni bɔ i bɛ na ni jogini wɛrɛ de ye donc anw ni ninnu cɛla bɛ cogo di fo ka taa diɲɛ wuli u tɛ yafa an ma an ye mun k'u la donc a ka ɲi anw yɛrɛ ma an k'an cun n'u ye o kɔrɔ ye mun ye wari mun n'a kuma bɛ ŋunuŋunu la n'u sirannen don k'a kɛ u ka wariko in sigi sen kan wariko kuma in bila sen na dɛ conseillers b'a f'u ɲɛna ko wayi ko n'i ye wari kɛ k'a démonétisation ka gɛlɛn o ye kelen ye ko an ni diɲɛmaaw tɔw ko o baara ko bɛ gɛlɛya o ye fila ye mais nin bɛɛ b'a yira k'a fɔ a ma faamuya parce que ngalon don k'a kɛ sababu jumɛn ye yani nin wariko in ka na an tun bɛ sanni feere kɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka falen kɛ o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye wari 21e siècle la wari ye fɛn fila de ye danaya bɛɛ diɲɛ bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ diɲɛ farafinna yɔrɔ bɛɛ dalen don Mali la bi k'a fɔ an bɛ taabolo min kan m'a fɔ ɲɛmaaw dɛ m'a fɔ Alassane Ouattara ninnu ni Macky Sall ninnu m'olu fɔ dɛ jamanadenw minnu bɛ farafin jamana kɔnɔ taabolo fɛn fɛn bɛ an na bi a ka d'u ye donc o ye force fɔlɔ ye pour que i bɛ monnaie créer n'i ye monnaie créer bi n'i ko Mali monnaie don farafinna bɛɛ b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ donc o bɛ kɛ ka farafinna fara ɲɔgɔn kan wariko hakilina la filanan ye mun ye u b'a fɔ ko monnaie scripturale o kɔrɔ aw ka Orange Money ni fɛn ninnu wariw bɛ taa cogo min na mais fiɲɛ dɔrɔn de don ni e ko ka wari ci e ma bi dɔ de b'a ka machine ta k'a programmer k'a fɔ ko 1,000,000 bɛ e kun mais wari 1,000,000 tɛ o donc sɛbɛnninw de don mais sɛbɛnnin in bɛ sɛbɛntiya cogo jumɛn na o ye ni mɔgɔw dalen don a la k'a fɔ n'an sera madame fɛ yen nɔ an ka 1,000,000 mun b'a ka téléphone kɔnɔ a bɛ se k'a bɔ k'a d'an ma o ye danaya ye ala barika la bi sanu b'an bolo donc jɔn bɛ se k'a fɔ ko danaya sabatilen tɛ donc ninnu bɛɛ ye hakilinaw ye mun b'a to hakɛ to mun b'a to bi wari mun n'u o sirannen don a bɛ se ka lawaleya mais n'an dun ma wari bɔ gɛlɛya mun n'an b'a kɔnɔ an tɛ bɔ a kɔnɔ parce que n'i y'i bolo bɔ o bolo sɔrɔsiya hukumu kɔnɔna na i ka nafolo ko i ka économie fɛɛrɛw bɛɛ bɛ olu de bolo u t'i to yen i tɛ se ka walawala donc i tɛ se k'a fɔ k'i bɛ yuruku kɛlɛ k'a sɔrɔ sɔrɔ tɛ yen parce que mɔgɔw bɛ kɛlɛ mun nɔfɛ parce que sɔrɔ ka dɔgɔ sɔrɔ bɔsɔcogo man ɲi donc i bɛ baara de kɛ fɔlɔ ka sɔrɔ in k'a jidi k'a bɔsɔ ka ɲɛ ka mɔgɔw ka hakɛ d'u ma la o bɛ fanga d'e ma minnu tɛ ka sariya bato a bato cogo ɲuman na i b'olu ɲangi minnu ye tiɲɛni kɛ i b'olu ɲangi mais ni fɛn yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ aw yɛrɛ dama bɛ kɛlɛ la fɛn fitinin nɔfɛ parce que n'i ye Mali in ta i b'a ye k'a fɔ minnu kalannen don olu de kɛlen don k'u yɛrɛ bila bɛɛ sanfɛ k'u ye kodɔnnaw ye olu b'a man ca minnu bɛ fonction publique la n'olu bɛ fonctionnaire baara la olu mɔgɔw man ca Mali fonctionnaire bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ma d'a la n'a bɛ ba 20 bɔ bon donc n'a fɔra ko fɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ bɛɛ bɛ dan o yɔrɔnin dɔrɔn na ko dugumamɔgɔw sigilen don k'olu filɛ basigi tɛ se ka na donc o de b'a to
corruption a bɛ lahalaya mun kɔnɔ a dilanni ka gɛlɛn k'a sababu kɛ hali sɔnni i b'a jateminɛ sɔnni cogoya dɔ ye corruption ye mais taabolo kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ an ka adamadenya bɛ cogo min na wajibi don ni e kɛra sɔrɔtigi ye e bɛ hinɛ dɔ la ka dɔ d'a ma mais i hinɛtɔ a la i bɛ k'a esprit fana manipuler sira dɔ fɛ donc pour que e kana n'a fɔ k'e bɛ dɔ sɔn n'o y'a sɔrɔ a yɛrɛ b'a ta sɔrɔ don hali ni ye djihadisme ta i bɛ maa caman ta bi o ye muguw ni marifaw ta Mali kama mais sɔrɔ koɲɛ b'a kɔnɔ n'o y'a sɔrɔ sɔrɔ dɔw kun b'u la ko caman bɛ yen nɔ u tɛ don a kɔnɔ donc anw bolo yuruguyurugu kɛlɛli fanga o ye fɔlɔ de i k'i ɲɛsin nafolo baara ma sɔrɔ ka kɛ ni sɔrɔ kɛra i b'a bɔsɔ cogo fɛsɛfɛsɛ ka tile jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'o kɛ a tɔ bɛ nɔgɔya i bolo tiɲɛ yɛrɛ n tɛ wariko kuma ye bi m'a bilasira i ka kuma kɔnɔna la i y'a yira k'a fɔ ko u sirannen don ka wari bɔ u ye jɔn ye sisan anw bolo jamana ye jamana ɲɛmaa de ye mais jamana ɲɛmaa fana kelen tɛ baara kɛ o parce que i ja mana faniya cogo cogo minnu bɛ kow ɲɛdɔn olu de b'i bilasira donc an b'a fɔ olu ma généralement olu ka conseil économique ye parce que n'i ye wariko kuma fɔ i bɛ taa maa minnu wele u bɛ wele ka bɔ min ils sont experts de quoi FMI Banque mondiale a bɛ komi ni i bɛ wari ɲini ONG kɔnɔ sisan cahier de charge bɛ yen donc u b'a f'i ɲɛna n'i donna nin lahalaya ni nin lahalaya in kɔnɔ an bɛ wari d'i ma nka n'i bɛ t'o lahalaya kɔnɔ an tɛ wari d'i ma bon bibi in na an bɛ ka baara kɛ minɛn mun kɔnɔ o de y'a to n y'a fɔ n ko finance parce que n'an mago bɛ fɛn fɛn na i b'a ye ministre des finances bɛ emprunt obligataire kɛ sur le marché international u bɛ taa wari ɲini bon wari in n'i y'a ɲini o minɛn kɔnɔ juru don a bɛ sara maintenant conseil bɛ mun f'i ɲɛna n'i bɔra nin kɔnɔ an bɛna kɛ cogo di ninnu tɛna juru don an na n'an ma sɔn u ka nin ma u tɛna nin d'an ma n'an ma sɔn nin ma u tɛna nin kɛ o faamuyalen don o dɔnnen don mais olu ka dɔnni kɔnɔ olu de kan ka se k'a fɔ président n'an bɔra nin kɔnɔ nin fɛɛrɛ bɛ anw bolo mais n'o fɛɛrɛ t'aw bolo ça veut dire que jɔkun tɛ e la parce que ni e nana de e bɛ k'a fɔ ne ye ko kɔlɔlɔ minnu b'a kɔnɔ ne b'a dɔn ni ne kan ka taa Kulukoro yanni Kulukoro ça fait 60 km ne b'a dɔn k'a fɔ mobili boli a ma nɔgɔn n b'o bɛɛ dɔn mais ni ne y'i tange e ye chauffeur ye e de kan k'a fɔ ne patron an mago bɛ nin de la pour que an bɛ se nin yɔrɔ in na k'a sɔrɔ kɔlɔlɔ ma an sɔrɔ mais ni e m'o fɔ ne ye fo k'a fɔ non kulu bɛ sira la rail bɛ sira la mobili tɛ se ka taa o kɔni o kɔrɔ ko e tɛ ko dɔn donc e tɛ ko kɔrɔdɔnnaw kɔnɔ donc an ka faamuya la minnu ye wariw dilan u ye a dilan ni hakili de ye o duguw ma tunu n'i ye misaliya ta an ka kɛrɛfɛ jamanaw la n'i ye Maroc ta u ka wari de b'u bolo n'i ye Tunisie ta u ka wari de b'u bolo n'i ye Mauritanie ta u ka wari de b'u bolo hali Laginɛ an kɔrɔ yan u ka wari b'u bolo donc o tɛ mɔgɔ bali ka balo maintenant a bɛ kɛ ni fɛɛrɛ minnu ye olu hakilinaw bɛ dilan mais kuma fana kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ni wari sɔrɔla dɔrɔn ko bɛɛ banna o parce que adamaden de bɛ o wari in fana baara mobili sɔrɔli kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko mobili bɛ taa n'i ye a sago la o e de b'a baara donc wari in o fana bɛ baara ni hakilina dɔ de ye hakilina ɲuman mun b'a to jamana bɛ taa ɲɛ donc mais minɛn mun b'i bolo n'i tɛ fɛ ka taama i sen na ka bɔ yan nɔ ka taa Kulukoro a ka kan ni katikati b'i bolo o bɛ baara in nɔgɔya nka katikati in fana tɛna a yɛrɛ boli donc misaliya b'a yira k'a fɔ wari jɔyɔrɔba b'a la mais wari in dɔrɔn tɛ ani fɛn wɛrɛw kolokosolen don ɲɔgɔn na olu baaraw de kan ka kɛ anw hakili la minnu ye techniciens ye minnu ye conseillers ye olu de kan k'o baara kɛ recherche kan ka kɛ k'a lajɛ bi fɛɛrɛ jumɛn bɛ an bolo mun b'a to nin wari ko in a bɛ se ka sabati donc n'i ma se k'o baara kɛ o kɔrɔ e bɛ k'a fɔ a ɲɛna dɔrɔn nin gɛlɛya bɛ yen nin gɛlɛya bɛ yen mais fɛɛrɛ mun b'a la e tɛ ka se k'o di o tuma e ka kalan n'i ka kodɔn a ye mun ɲɛ donc n'a fɔra an bɛ tubabuw bolo président bɛ fɛ an ka bɔ tubabuw bolo hali bi aw bɛ k'a fɔ a ɲɛna ko an tɛ se ka taa dɛ a y'aw jɔ dɔɔnin dɛ a y'aw muɲu an b'a muɲu fo san jumɛn maintenant n'u ko k'an ka muɲu ne bɛ se k'u lamɛn condition kelen na ni technicien minnu bɛ k'a fɔ bi ko wari bɔli sisan ko ce n'est pas possible mais u k'a fɔ ɲɛna c'est possible dans combien de temps et comment fɛɛrɛ mun b'olu bolo n'olu yɛrɛ bolo k'a bɛ se ka kɛ o la u k'o fɛɛrɛ fɔ a n'a bɛ kɛ wagati mun kɔnɔna na ni san 1 don ni san 2 don ni san 3 don u ka préparer latigɛli kɛ pour que an k'o faamu sinon anw bolo a bɛ se ka kɛ sisan a fɛɛrɛw bɛ yen a hakilinaw bɛ yen a minɛnw bɛ yen an tɛ k'a faamu fɛn mun bɛ k'u bali k'a kɛ mais ne kɔni ka faamuya la n t'a dɔn mun bɛ yen mais ne b'a jateminɛ k'a fɔ Assimi Sorasi a bɛ mun dɔn o ye kɛlɛ ye
ala barka la u bɛ k'u seko kɛ o yɔrɔ la caman bɛ ka kɛ o minɛnw ɲiniw ni baaraw taabolo kɔnɔna na an ɲɛ bɛ fɛn caman na o bɛ ka kɛ mais fɛn minnu t'a yɛrɛ ka domaine ye spécialiste wɛrɛw de b'u kɛrɛfɛ donc an b'a bisigi k'a fɔ olu de tɛ ka bilasiraliw kɛ ka ɲɛ a bɛ se ka kɛ an bɛ fili la mais an kɔni ka faamuya la an ka kunfin jate la an bolo olu de tɛ ka siraw yira a la parce que a yɛrɛ bɛ mun dɔn a tɛ maa ɲininka o la o a yɛrɛ b'o kɛ parce que taabolo mun n'a bɛ k'o fɔ o don a ka kuma na o ye ale yɛrɛ ye o y'a hakilina ye mais maa minnu b'a dɛmɛ ka baaraw la waleya ale kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ o de la a mana kɛ cogo cogo an b'ale de jalaki an b'ale de ye ɲɛfɛ mais o kɔrɔ tɛ k'ale kelen don parce que ɲɛmaya fana y'o de ye i b'i jɔ ɲɛfɛ a bɛɛ bɛ fɔ e de ma nka i kelen tɛ se fo mɔgɔw fana ka fara i kan u k'i dɛmɛ i ka baara la. Pap, e hakilina ye jumɛn ye yurugu kɛlɛli la? Voilà, donc président ka discours kɔnɔna na a ko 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 ni taabolo tɛ mɔgɔ la k'i bɛ kɛ fɛn dɔ ye donc o kɔrɔ ko ni taabolo bɛ yen taabolo ɲuman bɛ yen taabolo jugu fana bɛ yen donc o taabolo kɔnɔna de la a y'a yira k'a fɔ ko taabolo dɔ de bɛ jamana kɔnɔna na min kɛra sababu ye ka jamana sigi a sen tɛ bɛrɛ kɔnɔ quoi o ye mun ye mɔgɔw ni jamana musaka kalifar'u ma ka jɔyɔrɔ kalifa u ma u ka jamana baara n'a ye u bɛ u hakili to u yɛrɛbakun de la mais u hakili bɛ bɔ jamana yɛrɛ de la donc u yɛrɛ ka sɔrɔ mɔgɔ kelen sɔrɔ fanga de donna la kojugu ka tɛmɛ foroba yɛrɛ ta kan quoi donc yɛrɛ kelen ta ɲinini jamana kɔnɔna na ni jamana nafolo ye o de bɛ kɛ sababu ye ka na ni yuruguyurugu ye o tuma ni yuruguyurugu fana barika bonyana fo ka taa se kuma hakɛya dɔw fana ma o bɛ kɛ sababu yɛrɛ de ka jamana yɛrɛ de nagasi complètement donc an binna o minɛn kɔnɔna na ni président ka kumaw lamɛn ne bɛ nin ye kosɛbɛ a kɔnɔ o yɔrɔ de la a yira k'a fɔ wulikajɔ ka kɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ o baara kan ka kɛ ka da ka nafa min b'a la o ye mun ye a y'a yira k'a fɔ ko yuruguyurugu kɛlɛli min kɛra jamana kɔnɔna na kɛ o kɛra sababu ye ka musaka min sɔrɔ o musaka ye mun dɔ a ma o ye an ka danbe ni an yɔrɔ lasegin a ma an tɛ dépend jamana wɛrɛ la tuguni an b'an ka minɛn san ni an yɛrɛ ka wari ye i bɛ dɔrɔn min y'an bolo i ye radar minnu y'an bolo sɔrɔsiw bɛ balo cogoya min bi fini ni marifa kisɛ fɛn fɛn bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna na ko o sɔrɔla ni musaka min ye yuruguyurugu kɛlɛli dɛ maliyɛnw ka nafolo kisili yuruguyurugu ma o de kɛra sababu ka ni minɛn ba in bɛɛ san donc o b'a yira k'a fɔ yuruguyurugu kɛlɛli an ka jamana kɔnɔna na nin waati kɔnɔna na fɛn min don a kan ka kɛ wa barikaba ka kan don a la o de y'a to président yɛrɛ ko nin ko bɛ ka taa cogoya min na an ka taga n'a ye ten ko ni mɔgɔ min bɛ ni dɔgɔnin sɔrɔla a kɔnɔna na i kana n'a fɔ ko n dɔgɔnin don dɛ parce que a b'a la jamana kɛlɛ tɛ u tɛ mɔgɔ si contre la mais jamana yɛrɛ de mago bɛ yuruguyurugu yɛrɛ kɛlɛli la donc a kuma kɔnɔna na fana a y'a yira k'a fɔ a ko pour que baara in ka se ka ɲɛ taabolo yɛrɛ min kan ka ta a ko fɛn fila dɔrɔn ko ni an bɛ fɛn fɛn kɛ jamana kɔnɔna na an ka lajɛ fɔlɔ est ce que jamanadenw bɛ taa sɔrɔ la wa est ce que jamana bɛ taa sɔrɔ la wa ko n'i y'o ɲɛli tengu i yɛrɛ la i bɛ jaabi min sɔrɔ la dɛ o b'i bilasira i kan ka jamana in nafolo labaara cogo min na fɛn min kafarin ma i kan ka labaara cogo min i b'a dɔn o sira fɛ quoi donc o kɔrɔ de ko tiɲɛ yɛrɛ la an ka danaya ni président bɔra ka kumakan min fɔ yurugu kɛlɛli kan jamanadenw bɛɛ kan k'u bolo di ɲɔgɔn ma k'u tinti a baara la c'est pour cela que Yɛrɛwolo debout sur les remparts an ka tɔn kɔnɔna na poste dɔ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko porte-parole général chargé des luttes sociales donc o kalifalen don mɔgɔ min ma o ye Sidiki Kuyate donc ale ka baara ye mun ye ale ka baara ye parce que i bɛ taa sɔrɔ an bɛ jamana min kɔnɔ sisan bingani bɛ kɛ mɔgɔ caman kan i bɛ taa tribunal la i ka hakɛ tɛ d'i ma donc a caman mɔgɔw ka dugukolo bɛ mun la k'u ka bɔsiw la yuruguyurugu siraw fɛ sira cɛjugu caman fɛ donc u bɛ na n'a dossier ninnu ye an ka tɔn kɔnɔ donc an ye poste dɔ de dayɛlɛ min bɛ o dossier ninnu traiter a laban na an y'a ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ni kɛlɛ kan ka kɛ jamana kɔnɔna na dɛ yuruguyurugu kan ka kɛlɛ wa an ka sariya kalifalen don sariyatigi mun fana ma u kan ka baara kɛ a ɲɛ kɛnɛ kan ka bingani ni mɔgɔ k'i ban ka mɔgɔ ka hakɛ d'u ma donc kiiriko o bɛɛ kan ka jateminɛ kɛ o de y'a to novembre kalo tile 11 a kɛra samedi dɔ fɛ
an ye jamanba de wele palais de la culture là pour que ka se ka an dantigɛ jamana kiriko ninnu fana bɛɛ kan donc président ye ni bɔli min kɛ a ɲɛsi yurugu kɛlɛli ma vraiment an b'a fo kosɛbɛ a baara la surtout que ale yɛrɛ dabali banna parce que a ko k'ale ma min faamuya ko milliard de bɛ na c'est à dire dɔ de bɛ na sisan jamana kɔnɔna ni projet ye ka milliard labɔ an ka jamana kɔnɔna na hali dɔrɔmɛ kelen Mali t'a sɔrɔ donc ale yɛrɛ dabali banna mais o bɛ se ka kɛ cogo di ko dun ma kɛ maliyɛn kɔ dɛ parce que pour que o milliard ka milliard labɔ jamana kɔnɔna na ka taa n'a ye jamana kɔ kan walima k'a ta ka bɔ kɛsu kɔnɔ fo k'a sɔrɔ maliyɛn caman a bɛ tɛmɛ caman de fɛ donc système ye mun ye mɔgɔ damadɔni 2 3 i b'olu de ye jamana nafolo bɛ ta dɔrɔn u b'o bɛɛ cɛ k'a bila jufa kɔnɔ donc u bɛ bɔ n'a ye i b'olu caman de ye i ma y'an ka jamana fa cogo ye i bɛ mobili dagabanaw de ye jamana kɔnɔ mɔgɔ dɔw bɛ yen i t'a dɔn dugu jɛra suko ani dugusɛjɛ cɛ i bɛ taa sɔrɔ so belebeleba b'u bolo mobili dagabana b'u bolo a laban tile 2 i yɛrɛ b'o mobili i bɛ taa sisiba bɛ bɔ a kɔfɛ donc fɛn yɛrɛ de déséquilibré don complètement donc nin ye mɔgɔ minnu bɛ nin baara kɛ ne ma danfaraba yɛrɛ ye olu ni terroriste ninnu ɲɔgɔn cɛ parce que terroriste minnu jɔ ka taa bombe kɛ ka taa dugu bɛɛ ci ani e min bɛ dugu bɛɛ ka nafolo bɛɛ ta ka k'i kelen pe ta ye fo minɔgɔ ko olu faga fo kɔngɔ ko olu faga fo bana ko olu faga mais i bɛ taa an ka togodaw la bi mais i bɛ taa sɔrɔ par exemple sisan kɔrɔ buku min ye exemple dɔ fɔ sanuko in kan mɔgɔ bɛ na bɔ ko kan ka don an ka jamana kɔnɔna na ka na sɛbɛn kɛ jamana ni olu ɲɔgɔn cɛ ka don mɔgɔ ka dugu kɔnɔ kan i bɛ taa sɔrɔ dugukolo kan sɛnɛkɛyɔrɔ bɛ yen mɔgɔ b'u ka balo ka fɛnw sɔrɔ la u b'olu gɛn ka bɔ yen ka ɲɛ kɛ sanu bɔyɔrɔ ye donc ni sanu bɛ bɔ yen a bɛ fɔ dɔrɔn ko bon ni sanu bɛ bɔ a bɛ dɔgɔtɔrɔso kɛ yan a bɛ sugu kɛ yan a bɛ nin kɛ yan a bɛ fɛnw kɛ yan bon sanu bɛ taa sanu bɛ kan ka taga ni a ka kan ka labaara ni minɛn minnu ye o minɛnw bɛ dugukolo tiɲɛ a bɛ jiw tiɲɛ donc balo yɛrɛ min bolo a b'u ka balo bɛɛ tiɲɛ u bolo ka da kan a bɛɛ kɛra poison ye donc a b'u bɛɛ faga ko i t'a sɔrɔ a mɔgɔ ninnu b'u ka sigida kɔnɔna na ni bana k'u minɛ u bɛ se ka wuli ka don kungo kɔnɔ furaburu dɔ bɛ yen walima lili dɔ bɛ yen walima yiri faga dɔ bɛ yen u b'u ta u b'u wuli u b'u min a b'u ka banaw ban ka d'a kan fɛn kun tɛ titi u kan min bɛ bana jugu lase u ma mais sanubɔyɔrɔ mɔgɔ bɛ na u bɛna ni baara minnu kɛ o bɛ baara cɛjugu baara sidɔnbali fɛn sugu bɛɛ jogo bɛɛ bɛ tiɲɛ musow tɛ to u ka minɛnw kɔnɔ tuguni cɛw tɛ to u ka minɛnw kɔnɔ tuguni yɔrɔ bɛɛ bɛ ɲagasa ka gɛlɛyaba kɛ u bɛ tila tuguni ka na tuguni u bɛna dɔgɔtɔrɔso wɛrɛ jɔ o fana bɛ kɛ kiliniki ye donc kana bana tidi aw kunna ka tila ka na bana fana feere aw ma ka bana dilan ka bana kɛ sababu ye tuguni ka tila ka wari sɔrɔ o de y'a to i b'a ye bi par exemple yanni an ka Gabriel Touré a n'an ka Ponjo a n'an ka UNPP u y'a bɛɛ ta ka bɛɛ nagasi ka taa kilinikiw de dayɛlɛ yɔrɔ la sisan o kumana bana yɛrɛ fan bɛɛ fɛ bana ka alors que jamana kɔnɔ ni banana furakɛli ka kɛ fɛn min ye k'i janto yɛrɛ la ye bana yɛrɛ kɛra sanni ni feere fɛn de sisan an ka jamana kɔnɔ ni nafolo t'i kun i ni kɛnɛya ma kan ni nafolo t'i kun i ni fura ma kan ni nafolo t'i kun i ni kalan ma kan donc nin bɛɛ ye taabolo cɛjugu de min bɛ kɛ sababu ye ka na yuruguyurugu ye i b'a bi dɔgɔtɔrɔso kɔnɔna yuruguyurugu bɛ yen kalanyɔrɔ la yuruguyurugu bɛ yen parce que taabolo mun taara a bɛɛ kɛra kɛnyɛrɛ hali misiri kɔnɔ yuruguyurugu bɛ yen i b'a ye sisan kare kelen kɔnɔ misiri 2 3 bɛɛ bɛ fɛ kɛ alimami ye parce que n kɛra alimami ye i bɛ dɔ sɔrɔ fɛn na sarakaw bɛ bɔ misiw bɛ bɔ tabaro bɛ bɔ nɔnɔ bɛ bɔ misiri kan ka jɔ o nafolo a bɛɛ bɛ di alimami de ma donc ni alimami yɛrɛ kan ka bila k'a ɲɛsin ala ma bon alimami hakili bɛ to a ka so tɔli kan ka bili nin kan ka kɛ kɔɲɔmuso kan ka don nin bɛɛ kan ka kɛ donc a fɛn bɛ bɔ ayi kala sɛmɛ alimamu ka kɔɲɔmuso ko la sa diba ni ko ten a bɛɛ ka ɲi o bɛɛ ka ɲi mais a bɛɛ ka kɛ taabolo ɲuman ye a bɛɛ ka d'an ye o wala sinon yɛrɛ fana bɛ an teri caman bɛ yen an n'u bɛɛ kɔli kɛ ɲɔgɔn fɛ mais olu caman yɛrɛ bɛɛ ye alimamu ye donc an n'u bɛɛ bɛ bolo ɲɔgɔn an bɛ sigi kɔ fɔ ka misi kɔnɔna na ok donc min fɔ o ye merci ayiwa o kun ye entre parenthèse k'an bolo b'an ko alimamu ye u ka yafa ma o yɔrɔ in na ha i da sera hali dɔgɔtɔrɔso yuruguyurugu ma i bɛ taa sɔrɔ an ka dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔna la scanner min ni a kan ka kɛ walasa mɔgɔw ka se ka lafiya i bɛ taa sɔrɔ ko scanner yɛrɛ tiɲɛnen don u yɛrɛ bɛ kiliniki dɔ tɔgɔ f'i ɲɛna k'i ka taa ka t'i ka scanner kɛ yen donc n'a scanner se tɛ e mɔgɔ min ka taa kɛ kiliniki la
yoro kon problème de wulla anga docteur sun kono Gabriel Touré ni projet nu vraiment aksira nga jamana ka laje u ka se ka nɔgɔya kɛ walasa fantanw bɛ se ka lafiya cogo min na fantanw bɛ se ka furakɛ lafiya la so ni warti kun jamana in kɔnɔ bi i tɛ furakɛ dɛ i tɛ furakɛ f'i ka taa clinique la awa monsieur Bokoum an y'a ye k'a fɔ femme d'affaires olu ye a boloda k'a fɔ ko u bɛna bɔli kɛ bɔli in kɔnɔna la an bɛ se k'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ femme d'affaires o ye jumɛn ye musolaka dɔw kɔni tun y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna bɔ u ka nisɔngoya ni ka o yira jamana taabolo ale la parce que jamana bɛ ka taa taabolo min kan bɛɛ n'i ka hakɛ don ni maa min hakili la ko jamana taabolo man ɲi i bɛ bɔ i b'a fɔ foyi t'a la ni maa min fana hakili la k'a ka ɲi i bɛ bɔ i b'a fɔ foyi t'a la mais problème ye mun ye an ka jamana in kɔnɔ bɔli tɛ problème ye dénonceli tɛ problème ye mais solution jumɛn b'i bolo o de ye kuma ye pape man ɲi pape jogo man ɲi bɛɛ tiɲɛ a bɛ ka nin fɛn fɛn kɛ nin si man ɲi mais e yɛrɛ est-ce que e ka ɲi fɔlɔ ye deuxièmement e bɛ fɛ pape ka ɲɛ cogo di parce que an bɛ jateminɛ kɛ cogo min na transition in an bɛ tile k'a fɔ mɔgɔw ye Mali transition tɛ c'est la transition de l'Afrique o ye premier point ye Assimi ninnu c'est des acteurs historiques du moment qui sont venus par accident an m'u choisi an m'an ka jamana in fana choisi ala de ye anw kɛ maliyɛnw ye donc ni jamana bɛ gɛlɛya kɔnɔ an b'a fɔ mun ma accompagnement même moi mes petits frères debout sur les remparts mais ils ont soutenu la transition ils ont porté la transition mais en tant que parti politique on dit qu'on ne soutient personne on accompagne parce que mun bɛ yen Mali de bɛ yen donc période de transition in n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ jɔn de ye on pense qu'a bɛ tiɲɛ Assimi de ye ou bien équipe mun bɛ yen non a bɛ tiɲɛ an bɛɛ de ye donc a kana tiɲɛ o de da ka d'an bɛɛ la maintenant n'i ye fiɲɛ mun y'a la a fɔ a bɛ ladilan cogo min na i b'o sira don o kɔrɔ hakilina ɲuman min b'i bolo i b'o sira don o kɔrɔ pour que a kana cun maintenant troisième chose que mɔgɔw kan ka mun faamu diɲɛ de bɛ ka yɛlɛma fo mɔgɔw k'o faamu Assimi ninnu nana bɛn ni yɛlɛma dɔ de ye donc a ka kan an ka yɛlɛma in hakilina faamu an kana a faamu k'a fɔ ko Assimi ye cɛfarin ye Assimi yɛrɛ ko ale bɛ maliyɛnw de kɔ donc cɛfarinya tɛ o maliyɛnw de fana ɲɛ yɛlɛnna ka bɛn ni wagati dɔ ye ka na bɛn ni fɛn dɔ ye donc an b'o de intégrer baara mun bɛ ka kɛ bi maa si ka cɛkisɛya tɛ an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a dilan donc transition f'i k'a faamu k'a fɔ transition sugu jumɛn de don an ye san 30 ni kɔ kɛ dɔw ko a ma ko démocratie ne ka professeur b'a fɔ n ye Abdoulaye Niang a ka foli bɛ yan ko l'ère mitterrandienne de la démocratie ça veut dire que an nana ni démocratie mun sɛmɛnen tɛ an danbe la a t'an jogo la a t'an foyi la nazaraw y'a tinti an kun an y'a minɛ an y'an ka taabolo bɛɛ bila o san 30 in de kɔnɔ suɲɛli warakatara an bɛ ka corruption ko kuma mun fɔ a warakatara o wagati in de kɔnɔna na donc comme diɲɛ bɛ ka yɛlɛma nazaraw fana bolo ba an kan ni hakilina minnu ye ko bɛ ka yɛlɛma Ukraine guerre b'o la o ni Russie ka kɛlɛ b'o la autant ni o bɛ Ukraine kɔfɛ parce que kɛlɛ in bɛ ka kɛ autant contre la Russie ce n'est pas l'Ukraine donc o kɛlɛ ninnu bɛ k'a to diɲɛ bɛ ka yɛlɛma ka taabolo kuraw de ta donc an farafinw est-ce que an kan k'an sigi ka diɲɛ lajɛ n'u tilali la tuma min na u b'a fɔ a ye hɔn ko aw niyɔrɔ filɛ nin ye parce que 1945 san 1994 ani 45 Nations Unies bɛ dilan tuma min na an ma ɲininka o conférence de Yalta la u b'an tila don min na an ma ɲininka conférence de Berlin la an ma ɲininka donc fɛn fɛn ye diɲɛ taabolow ye u y'a bɛɛ ta k'a dafiri an da la mais faamuyaw bɛ ka sɔrɔ diɲɛ bɛ ka yɛlɛma donc ni diɲɛ bɛ ka yɛlɛma o kɔrɔ ye transition ye mun de ye transition ye de ka bɔ o wagati in kɔnɔna na wagati mun n'a ma an nafa n'a y'an don kɔlɔlɔ kɔnɔ a y'an don sɔnjuguya kɔnɔ a y'an don suɲɛli ni fɛn bɛɛ kɔnɔ ka bɔ o kɔnɔ ka taa ko kura wɛrɛ la donc an y'a fɔ o ko kura ma ko nouvelle ère d'espoir démocratique printemps arabu de y'o kɛlɛ daminɛ an y'a ye k'a fɔ mun kɛra an fɛ yan n'u ko ko coup d'état mais an y'a fɔ yan nɔ coup d'état tɛ parce que munna jamanadenw ka wuli k'u ka hakɛ ɲini c'est un droit maintenant ni jamanadenw ni fangaw karila ɲɔgɔn na jɔn bɛ n'u lakana
c'est l'armée. Donc yani munu ye fanga ndaraki ka mene ulu ka fuku be jamana don faga nu yere ka armée be wuli ki jo ka fara jamana don kan pour que kula kisi kula kana to kana abe fa ma ko mobilisation générale, coopération civilo-militaire. C'est légal parce que o de kera arabu jamana u kono u ka fama la bi benali numbo la tende mais machima nyininga olawo parce que ulu ye jema wi mais on ya keyan avec kololo ye ambulo abe foko coup d'état. Donc CDAO be taka blamina kono mina mumbato uba anyangi do ibaye kafo transition mu mesena Mali dron ka transition te farfin jamana fen hal munu be CDAO kono Mali be sira mun ka akadu be parce que bebe faka boni njonjuru ya ina hal ni che farnya tula jagale ya tula ka kuma hal ni Alassane Ouattara nyininga bi aka bo France ka jonjuru ya kono akadai ibe Malien fana chamanta munu be économie minan kono o ba foko Côte d'Ivoire développer lendo parce que bo misala o da matma be ko Sénégal développer lendo mais moi beaucoup me dit ngo tiete Côte d'Ivoire ñon pays faible parce que investissement mombe Abidjan français o tado voilà on tate nous ya boshi ila dongo do ibaye ka fo ibe fude ka be comme misali ala ni etara banque la kata juruta ibe katkatuta ibe million di jelu ni fawma mais domina ni coachuna ni banki ita itoma so be fere o don ere beti soro kaso bombala donc o ye financier de anga jamana nu ni France ni Sénégal bo o menande kono parce que o ye France bolo kono menaye o ti tien au développement ti tien c'est artificiel. Donc faut malien ka famu ka fo ananga ko be ambe mun kono gele abankande nga am fana kausa ni jamana nu chamaye. Donc fa ka famu transition mun la nyinendo o ye ka fo anga bo jonjuru ya kono wari mun na amba minan kono anga bo kono anga seka ka ayere pour que amago be développement mina ambo oso o baraw de be sena nga ala nana ke terrorisme ni nazaro ya lanka anyeshi malima o de be ka ke sababu ye ka nye mato nye daele donc ko indamne na Mali kono mais Mali tate donc faut mo ka famu ka fo ou ka nu nyeshi transition ma comme étant juste acteur munube no ka jatimne ka fo nunu be ka keta kuma to yorola kuma bede farafina de be ka bobolo la mais ako ju be ka fale Mali kono ya o de ato ni ay farafina panafricanisme ni activiste chama olu ye famu yali ke amena yani an yara ka famu ya olu be o baraw la amena yani ma chama ka famu donc an kan ka famu ka fo anye bara do de damene munte an yara kelenga bara ye donc an kan ka chesiri pour que ko la waleya donc ni ya bla o mena kono iba ye ka fo acteur au côté mais wakati munni amogo bala pour que anga jamana be bokolo lokono parce que en fin be ambe tabade yo donc anga fenke fe mu mbato sinima siningene an dom be se ka lafia an modo be lafia donc o e fo anga yere boni jonjuro ngono ka jamana la wuli namba fo ma relance globale pour un développement durable o teke nama jamana dom bla barala jamana dom te se ka bla barala nama nyeshi bara sebe ma ka juruta ba nun dabla ka nyeshi baroma ni Côte d'Ivoire ta jurumu be Côte d'Ivoire kana bi a hake ka bo ni ko ka war bella bobi we nyongri ibe hôtel bam ni fem bam nu ye ivoirien yere iti se ka do akono parce que a pouvoir d'achat tibolo ali ka ti sigi café kono ka café ni mi a setiye donc fama ou de tado c'est qu'on appelle l'oligarchie ou le bu uja ou nu teru ou ni nazara munu ni libanais munu beno ou le bu ja ibe jamana nun ta ibaye ka fo haluka aéroport kono ni uka butiku jatemne aka gele ika farafinya kono ni to abute iba soro libanais do mais Mali aéroport la ta Mali on de be ka Europe ani voilà donc o ba ira ka fo il faut que mo ka famu ka fo ou be ko ira chogo mina ni ko yara chinyate keleni donc anti kofe ameka la Guinée monta misali ala war ko ta fanfela la namba fo nguka war ni afale avec carton chamai mais villa be bolo ya na be dobolo la Guinée iPad be bolo ya be dobolo la Guinée do iba famu ka fo papier ko inte économie de kodo donc odo ou ma décès donc anga hakli daila anga mbolo di ñogoma anga famu ka fo jamana ya ambele tay mais hakli naw be sega ke o tikeleñe ben ka famu ya chogodo donc ika boka fo ko tableau mandiye mais akakan ika se ko tableau yi faramfasia ka fo munde be mun na be jamana segin kofe ni hakli na mun fana bila mun ba to jamana betanye ibo fana faraka donc o yuka hake
oui pap san ba fila ni mugan ani naani natɔ ye hakili la kalafiliw kan ka kɛ o wagati o kɔnɔna la yala e dalen dɔ la k'a fɔ ko jamana in bɛ se ka kalafili labɛn ka bɛn san ba fila ni mugan ni naani ma. Voilà, donc ne bɛ a ye cogo min na fɔ u b'a fɔ ko transition. Bon transition donna ni dɔ bɛ kuma na ko k'i bɛna fɔ ko ni ko i bɛ pɔnkɔrɔ tigɛ sisan ka bɔ Badalabugu k'i bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ quartier Mali la par exemple. Donc pont traversé bɛ nin kolo donc o furancɛ k'o de transition ye. Bon o bɛ n'a hakili lajigin min na pour que ka se ka kuma jaabi furancɛ fanga donc ka bɔ yɔrɔ jugu la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ yɔrɔ ɲɛnamaw na. O bɛ hakili lajigin Nabila Musa ka tariku de la. Ale tun kan ka transition dɔ de kɛ ka bɔ farawuna ka jɔnya bolo ka taa ala ye yɔrɔ min fɔ dugukolo min fɔ ni o nɛɛmama yɔrɔ ye donc a kan k'o kɛ nka o tagama a kan k'o kɛ tile 40 de kɔnɔ nka o ye san 40 de kɛ a tagama na. Munna o ye san 40 kɛ a tagama na yɔrɔ janya ko tɛ o nka sira kan u ye taabolo minnu kɛ ni o ma bɛn o de y'u silamɛya o de y'u senna sumaya o jumɛn danayabaliya sɔsɔliba fu kɔnɔna juguya banbagatiya kunkolo gɛlɛya o de kɛra sababu ye k'u bali u ka se u se waati la donc mukuru ye u y'a ko in kɛ ni tɔɔrɔ ani ɲani kɔnɔ nka mɔgɔ damadɔni minnu kan ka se ka yɔrɔ lasɔrɔ a bɛɛ ma se ka yɔrɔ lasɔrɔ ka da ka caman tora sira la donc Mali transition bɛ nin kelen de la gɛlɛya min bɛ an da la maliyɛnw a fanba ye maliyɛnw de ka gɛlɛya laɲininen ye donc n'a bɛ ɲa fana fo maliyɛnw fana de k'u yɛrɛ bila minɛn kɔnɔ min bɛ se ka kɛ nɔgɔya kɔnɔna na an k'a kɛ waati kunkuru kɔnɔ donc n'an jɛra n'a ye ka sira ta n'a fɔ ko je pense que hali Asimi ka discours kɔnɔ n'i y'a lamɛn parce que a y'o kuma nin fɔ cogoya dɔ la k'a fɔ ko élection ko ninnu bɛ sen na baara bɛ ka kɛ walasa a ka se ka kɛ ka bɛn ni waati surunmanin ye ko nka ni mɔgɔ wɛrɛ maliyɛn wɛrɛ sɔrɔla minnu bɛ na ka gɛlɛya don baara kɔnɔna na dɔ bɛ fara a waati kan donc o cogoya kelen de don sinon programme bɔra k'a fɔ ko mois de mars kɔnɔna na ko jamana sariya sunba ko kuma in ko o kuma bɛna kɛ o référendum bɛ kɛ o mana bɔ yen maire sigi bɛ kɛ maire sigi mana bɔ yen député sigi bɛ kɛ ni député sugu kɛra président sigi bɛ kɛ donc hakili la kalo saba de taara la a ko bɛɛ bɛ taa kun cɛ ni waati min na o ye février 2024 ye donc o programme ninnu de bɛ yen a yira k'a fɔ ko minɛn fɛn bɛ yen o minɛn bɛ se ka kɛ sababu ye walasa an ka se ka kɛ ka bɛn a waati ma bon ne dun ɲɛ b'a la tilefani na hali n'i ye jateminɛ kɛ min ye jamana sariya sunba ko ye a yirala k'a fɔ parce que mɔgɔ caman n'u ɲininka u b'a fɔ ko sariya sunba ko lawaleyali ko sariya tigilamɔgɔw ka baara don o ye filiba de sariya tigilamɔgɔw ka baaraw tɛ nka mɔgɔ minnu ka baara don o ye politique mɔgɔw ka baara de ani kuntilala mɔgɔ minnu na olu ka baara de ye ka sariya sunba de labɛn donc n'u bɛnna n'u ye min kɛ ni bɛnkan ye o bɛnkan fara ɲɔgɔn kan kɛ sariya sunba ye o de bɛ kalifa sisan sariyatigiw ma ni o b'o o sariya matarafali baara kɛ donc u ka baaraw ye donc an dun bɛ gɛlɛya min kɔnɔ sisan an ye k'a fɔ ko gɛlɛya min don politique gɛlɛya don ni mɔgɔ minnu kan k'u jɔ o jɔyɔrɔ la bi o ye politique mɔgɔw de ye mais mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ yen bi minnu ma se ka hali proposition kɛ walima ka hakilina di sariya sunba ko in kun kan o kɛra o politicien kelenw de ye jamana y'u wele kalo tile 12 k'u bɛɛ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ ko u ka t'u fɛta fɔ u ka t'u ka dɔnta u ka seko u n'u ka dɔnko k'o ɲɛfɔ cogoya min na an bɛ se ka na ni sariya sunba ye min bɛ se ka sariya sabati an ka jamana kɔnɔna na ni jamanadenw tugura kɔ jamana ka se ka yiriwa u si ma se hali sini ka proposition kɛ o ye argument kelen min sɔrɔ ko nin tɛ a waati ye u ɲininka ko nin t'a waati ye kun jumɛn na ko non ko sariya sunba min bɛ an bolo ko o ye sariya sunba sakere ye. Sakere
a ko sacré. Papa moi. Ah non mais on va déclaration kala. Non mais non, on l'a pas dit. Si, non, beaucoup de partis politiques ont dit. C'était parti politique. Non mais il y a un Abraham Kalama parce que avec parti politique. Ah ouais parce que donc mouvement démocrate parti bon. Mais ça se comprend pas. C'est normal. Ah ouais, amena ouais parce que au bolo lui est quel est comme si ils étaient les seuls à faire 91. C'est comme si depuis Alain Malida, Kira Kamali est au Danao Kalagema. Alors qu'il y a un autre qui est tellement bas de B, Bikira Jamana Konana, Mi Jamana Sangorota. Ou lui a fait un coffre, qu'elle est bas au Fanatimagira, Mi Fanatiamana Sangorota. Donc, en Jamana Tarkou, tu sais qu'à la bain, qu'à Bédron, qu'à faut que mouvement démocratique, démocratie drôme. Surtout démocratie reminana, andala, ou démocratie, quand on a une ennemie, au colère, fana barka buana, katemena anyaniga. C'est comme, il va faire coller les femmes, est arrivé avec un pied cassé. A faut que ça m'a pas mis gana. Comme na Osama, Osama, na, c'est les Carlindo. Donc, démocratie pour eux. Donc, wati konana, vraiment, en digna Kosovo, parti politique là, Kosovo. Je sais que beaucoup de partis condamnent, surtout un parti africain pour l'intégration et la souveraineté. Bon, ni à nous la main. Il va y avoir à fort, parce qu'il national condamnant, on est en perte de l'indépendance, mon ami frère, Farafina, Kéléan, au Rassi à la Sabati. Bon, on doit partir à Clinton. Mais il est parti dans une fois en temps. Nous, tu as une définition de déterminer. Bon, en taille, est-ce qu'il y a une question de souveraineté qu'a Boubouloa? Est-ce qu'il y a une question d'intégration qu'a Boubouloa? Bon, c'est la question qui reste posée. Mais en qu'on y est mis à Niena, c'est qu'il y a une démocratie, une loi qu'elle est à Kuntirani mi, oui, qu'à Kalanarachi, qu'à Kelan Narachi, qu'à Soron Narachi, qu'à Banafou, Kula Tchandala. Par exemple, ou à l'obé, politicien Gabra est ton nom, qui a odé en boulot. Si ça, ou là de ça, on a mis en courage si ça pour essayer en barrage. On y a pas fait un coup de tita. Coup de tita. Vous voulez là? Vous fallait le coup de tita. Ah nous coup watade. Coup de tita. Bon, ministre Fanabura. Bon, comme nous n'en quoi alhamdoulilah na barrage on fait. Bon, nous mana fana. Quoi un barrage, un barrage tigajo de. Quoi très roule là, watade qu'on est très talent si ça. Voilà donc comment on fera. Bon, par exemple, avec moi on va aller femme d'affaires. Bon, femme d'affaires, ni femme irait faire la jamana kono au Canada. Parce que ni muso ya sindo fena. Il va à faire miroir un coup. Tu as trois molibol la malikona. Ama bo R12 là. Ama R12 ni Peugeot ni Fora. Mais depuis muso dona Moulin donc Mali Begara Veuti ni Pongé. Donc, au cours de Koni muso voilà donc bon non mais parce que mais il va donc ni fana do muso fana mangate à soma faut en tout bolo quoi parce que muso fana quand on sika wuli joke ka barake ka ska akan pour que sika ta passer fana fait te dio avec minadi papa Amadou ma ay atiga faut c'est ni dans ce niveau là c'est ko anim so ko teo mais oye muye ka faut ko muso mine ku bla joro fitin na du mala tu ku ou trier ku blanc o de kan dabla muso kan la blade na faut tio fanga la bla tu mina bekata ko nyaini ni iga sigo permets-moi juste qui itige sans vraiment pour mettre madame à l'aise. Ça veut dire que musoya on bolo farafina ya d'abord il faut que mo ka famu ka fo bonya ba de be muso kan aw ya mbawi aw ya muso yi ayam balma muso yi ito yi nya fanchi. Ça veut dire que d'abord constitution est reconnaît aw ni am bay kele donc ça fait 50-50. Maintenant tabolo kono hakilina ya aw détaillé parce que aw de ba mbalo aw de ba nakana aw de ba amblasra donc aw nya ka minande yo donc aw kana bla aw kuna muso baya de bato ibe to kofe parce que ma ni be sekola iti bla nyefe donc haklina fenfe ni ya anga jamana tariku ni tablo la a haklina nyuma abe muso yi me dan seka kare muso la hali demseni fitini ni sera muso ma anga tabiala abe fo karsa otma ete malowa donc o ba yira ka fo joyoro ba de be muso la on fait mais nazara nana kana hakli yelama ka fo ay dobo aw ka fangala
aw ka aw yɛrɛ bila an ka place la n bɛ misaliya ta n'a ye émancipation ta ça veut dire que ni ne y'i cɛ ye sisan ni courant kan ka sara ni 100 don e bɛ 50 sara ne bɛ 50 sara alors que an ka tableau la anw b'a fɔ anw tɛ se k'an muso degun an muso tɛ sɛnɛ kɛ a tɛ sɛgɛn 100 in ne b'a sara a mana gɛlɛya cogo cogo ne de bɛ jɔ ɲɛfɛ ka taa sara o kɔrɔ ye mun ye hali ni ye tilali lajɛ tiɲɛ tilali lajɛ fila bɛ di cɛ ma tubabu b'a fɔ ko ko y a l'inégalité mais anw b'a bila an kunna n'a tilala 3 ye ni fila dira anw ma e ye ne balimamuso ye e kan k'i ja ka sanu san ka t'i ɲɛnajɛ n'o wari banna i bɛ n'i balimakɛ fɛ yen ne mun bɛ k'a fila in baara e ye ne ka maa ye i bɛ segin ka na so mun kan ka d'i ma o bɛ d'i ma donc o de y'an ka taabolo ye donc an kana fili k'a fɔ ko tubabu bɛ ka an bila minɛn min kɔnɔ o tɛ muso tɛ bolo kɔfɛ fɛn ye an ka jamana kɔnɔ donc f'aw k'o faamu maintenant taabolow kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ degun dɔ bɛ yen degun dɔ bɛ musow kan o ye musow yɛrɛ bɛ degun mun fɔ an ye i b'a ye k'a fɔ fanga mun yɛrɛ dir'i ma i ma tila o baara la parce que sokɔnɔ baara e bɛ bɔ yan sisan i bɛ t'i k'a kan fo ka taa minuit si i b'a k'a tɛ ban i t'i jɔ donc o kama fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ i tɛ se k'o fara i bolo kan ni ne fa nana e de bɛ yen ni ne ba nana e de bɛ yen ni kɔngɔ bɛ ne na e de bɛ yen ni bana bɛ ne na e de bɛ yen ni den banana e de bɛ yen e bɛ tilo baara la san jumɛn k'e bɛna baara wɛrɛ ta donc c'est ce qu'on appelle la distribution des tâches dɔ de dira e ma mun yɛrɛ ye an ka tabiya sigiyɔrɔ ye la matrice de notre culture et de notre société aw b'o de kɔnɔ donc cɛ ye falini kurunin de ye a bɛ taa baara kɛ a bɛ n'a d'aw ma aw k'a dun aw ka an tulokɔrɔ duman fɔ an ye donc kuma in b'o de nɔfɛ donc a kana kɛ par exemple hali hakilina kɔnɔna na ne ye jateminɛ min kɛ u b'a fɔ ko femme d'affaires promotion des femmes walima loi dɔ bɛ yen ko ka dɔ di muso 50% ni mɔgɔ 3 don 1 kɛ muso ye nin bɛɛ ye ka yira k'a fɔ ko ka dɔn an kunna diyagoya ko an bɛ jamana min kɔnɔ ko an kelen don ko ka musow lagosi munna u b'o kuma fɔ a kuma bɔ tubabuw da ka ca faransi parce que faransaw de tun bɛ muso lagosi n'i ye faransaw ka drapeau lajɛ sisan i b'a ye muso dɔw kunkolo dɛsɛlen b'a kan ko Jeanne d'Arc faransi tun bɛ bolola anglais bolo jɔnya na waati min na n'u ko faransi ko tun banna diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ faransi tɔw tun tɛna fɔ bilen cɛw dɛsɛra complètement muso in de wulila ka mugu ni kisɛ ta k'i bila cɛw ɲɛ ka taa faransi bɔ bolo la donc faransi bɔlen bolo la sisan muso ye sanga de sɔrɔ sisan o ye mun kɛ comme a waati la u t'a fɔ ma ko silamɛw jadisiw ya olu fɛ église fana de tun bɛ yen donc o église fana taara ko parce que muso in ye kulusi min don patron min don ka taa kɛlɛ kɛ ka faransi bolo la dɛ ko muso ka kulusi de bɔ ko ka tafe de siri muso ko ko k'a tɛ se ka tafe jipu don dɛ k'ale bɛ a ka patron de to a la o ye muso in ta ka a siri bere la ka a bila kun kan ka tasuma minɛ na fo ka taa jeni donc o de kɛra muso sara ye faransi ye donc depuis waati la faransiw commencera ka muso de lagosi kosɛbɛ donc u taalen fo diɲɛ taalen ɲɛfɛ sisan musow ka wuli ka jɔ olu de ko k'u bɛ bɔ lagosili kɔnɔna na ko fo olu ka na u place de la k'olu ni cɛw bɛɛ ye kelen donc o kɛlɛ ni o lagosili minnu o manamana ko n'o miirisiw minnu kɛra faransi dɛ faransiw de bɛ o kuma ta sisan k'u bɛna don an muso kunna o y'a sɔrɔ déjà an fɛ yan yannɔ jo bala bɛ to ka dɔgɔ histoire fɔ Sikaso ye Sikaso tata ninnu ni u bɛ fɛn a tɔgɔ bɔ a kɔnɔ Sikaso yɛrɛ fɛn muso tɔgɔ de don donc o y'a sɔrɔ an fɛ yan déjà muso jɔlen don o jɔyɔrɔ la cɛw bɛ jɔyɔrɔ fɛn fɛn la muso tun b'a bɛɛ la hali an ka kurukafuga ninnu bɛɛ ta o y'a sɔrɔ sariyalama tɛ tɔw fɛ yen mais an ka sariya kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko jamana sigikafɔ bɛ kɛ fan o fan ko muso bɛ se ka gɛrɛ o yɔrɔ la k'a ta fana fɔ o kɔnɔna na donc o ye k'a fɔ ko an ka niveau la muso lagosi cogo tɛ c'est pour ça aujourd'hui n'u bɛ kuma ko femme d'affaires bon d'accord an tɛ muso ka émancipation économique contre la an t'a contre la mais ka taa muso don ko la min ye kolokojuguya ye sisan ka kɛ gosili ni i n'a fɔ commerçant bɛ na u bɛ jamana escroquer ka exonération minɛ k'a fɔ k'u bɛ taa minɛnw san minɛnw tɛ san tuguni ka taa muso don o kalamanciya baara ninnu fɛnw na ko o de ye affaire ye tiɲɛ yɛrɛ la n'a sɔrɔ o daminɛ fɛ ka na an ka jamana kɔnɔna na tiɲɛ yɛrɛ la an b'o kɛlɛ an b'o kɔ mais n'o ye affaire yɛrɛ yɛrɛ k'u sigi ka jateminɛ kɛ an ka jamana yɛrɛ sɔrɔ ye nin fɛn ninnu de tigaw de b'an fɛ yan kɔrɔbugu de b'an fɛ yan nin fɛn minɛnw de bɛ dilan an fɛ yan an bɛ se ka nin fana dilan an fɛ yan kɔrɔ bɛ parata cogoya min na seko ni dɔnko b'an fɛ k'o ta sisan ka to o feere diɲɛ kɔnɔna na ka na ni nafolo ye mais an kun n'an b'o muso ninnu kun titi diva yɛrɛ mana bila o ko kɔfɛ an yɛrɛ bɛɛ bɛ soutenir o ko la
Bokum am singana bismillah amba wakati mina ina fo sisan malien den famba club be kelen no ka parti politique mo bla ko fe parce que be ka fola ko le jamana en keta le jamana en firu le jamana do taw ya bota ambe kay fana tuguni o parti politique kelen fene ou parti politique wera ka fola ko transition yu bla kere fe donc ne fe jamana ka nyeta la yala hal ni transition yi parti politique bla kere fe manga parti politique ka gere transition wala sa barata bulu ka nyawa. D'abord, transition ma parti politique au Black RFA. Ensuite, ni coup d'état kera. Avec comme ni be balontana ni mitan fiera. Mais e balontana ya afora ko fle fiera. E ba foko fe e ka jouer wajibi la. Ka soro arbitre ma fle fiera. Tinyew. Tinyew. Politicien c'est entre parenthèses. Pendant la période de transition, ibe hakli jakabo de ke. Ni be se ku deme naka de wajibi te ni jamana de nyumaye ni bi ka jamana fe hakilina munu bi bolo iboti mais ite transition kele parce que il précède nos transition yere ka boy mais ka jatemene kanga ke jumaye sisan ni transition bana ne me politicien ne be fanga de nyina ne be na jama na mara ni hakilina jumaye asimi nu ye tabolo munu tabi ni an yere be hakilila ka tabolo kan o be se ka pérenniser choko jumaye o be se ka sankorata cogo jumɛn yɛrɛma hɔrɔnya namba kɛlɛ nɔfɛ o be se ka sinsin fɛrɛ jumɛn ni dabar jumɛn na donc ni waati ye parti politique kan ka hakili jakabɔ kɛ waati kungurunin mun kɔnɔna na français jawo a bɛ ban o maintenant n'a banna a bɛna di jɔn ma politiciens tɛ ya donc an kan ka labɛn de kɛ bi k'a fɔ gɛlɛya mun y'an sɔrɔ ni transition yɛrɛ mun y'an sɔrɔ an bɛ fɛrɛ jumɛn tigɛ an ka mara kɔnɔna na marako ɲuman na mun b'a to o ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ kɛ bilen hakili jakabɔ kan ka ko ye maintenant i ye yɔrɔ mun fɔ jamanadenw ka hakilina parti politique kan jamanadenw b'o jɔ fɛ parce que normalement politique ye hɔrɔn baara de ye a kɔrɔ ye mun ye k'a fɔ i ye nin bila k'i bɛna jamana kuma bɔ ni hakilina ye hakilina mun b'a to jamana bɛ bɔ kɔlɔlɔ kɔrɔ jamana bɛ taa ɲɛfɛ i y'o layiru de ta jamanadenw ye mais n'i ye jamanadenw janfa k'a kɛ yɛrɛ ko ye mais jamanadenw kan ka tigɛ e la o ye wajibi ye mais an y'a ye k'a fɔ parti politique bɛɛ tɛ o parti politique minnu ye mara kɛ kuma b'o de nɔfɛ ni an sirannen don k'a ɲɛsin ma k'u ɲininka o dalakan na parce que ni financement de parti politique ta parti politique kan ka financer de pour que jamanadenw bɛ kunu k'u ɲɛ yɛlɛ u bɛ faamuya kɛ parce que bi ni économie ta ne bɛ ka wariko kuma mun fɔ maa joli bɛ k'a faamuya ne bɛ ka kuma mun fɔ c'est technique donc a ka kan u ka lakalan u k'a faamu est-ce que beaucoup bɛ ka kuma mun fɔ a bɛ se ka kɛ wa a tɛ se ka kɛ wa tiɲɛ don an kan ka tugu a kɔ an man ka tugu a kɔ o faamuya kan ka d'u ma donc wari de kan ka bila pour que olu faamuyaw n'o kodɔnw n'o fɛnw ka faamuya mais n'i y'o wari ta ka taa n'o y'i ka so o ka kan wa o ye fɔlɔ ye jamana kalifalila i ma jamana mara ka ɲɛ donc politique de ye minan ye minan mun bɛ jamana mara fura tɛ mɔgɔw bolo donc politique tɛ se ka bila kɛrɛfɛ parce que hali ka du i b'a mara ni fɛrɛ de politique tɛ dɔwɛrɛ ye fɛrɛ kɔ hakili jakabɔ pour que ka fɛrɛw sɔrɔ fɛrɛ mun b'a to gɛlɛya mun bɛ yen i bɛ se ka bɔ o kɔnɔ o ye wajibi ye i tɛ se ka bɔ o kɔnɔ mais a ɲuman bɛ yen a juguman bɛ yen a bɛ komi bi an bɛ ka silamɛya ta an bɛ ka fɛn minnu fɔ jihadisiw ma silamɛya ko tɛ o adamaden dɔw de kelen don ka silamɛya fini ta ka biri u yɛrɛ da la u bɛ ka jogo dɔ ta ka jamanadenw sɛgɛrɛ o ni silamɛya tɛ kelen donc politique fana ani minnu ye mara sɔrɔ u ma politique kɛ u y'u yɛrɛ de dilan u hakilila k'u y'u yɛrɛ dilan mais yɛrɛ tiɲɛ don parce que adamaden n'i m'a faamu k'a fɔ i bɛ sa don dɔ ko i denw bɛ yen i mɔdenw bɛ yen i tɔgɔ bɛ to kɔfɛ n'i y'a i hakili to i yɛrɛ la i b'a ye k'a fɔ i bɛ fili b'a kɔnɔ parce que n'i ye jateminɛ kɛ fɛn fɛn y'u an ka nafolo suɲɛ ka u denw bila ka taa études ni fɛnw na k'u b'u yɛrɛ dilan k'u b'u denw ka avenir dilan mais n'i ye seginna kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ a si ka avenir ma dilan bi bi in na n'i ye misali ta président kɔrɔ yɛrɛ den na a bɛ min bi donc i ma kɔlɔlɔ lase i kɔ ma wa donc i b'a ye k'a fɔ n'i bɛ fɛ ka jamana dilan i t'i miiri yɛrɛ la i b'i miiri ɲɛfɛla la parce que ne bɛ misaliya dɔ ta ye sisan par exemple ne ko n ko ni ala ye fanga kalifa n na n bɛ centrale nucléaire dilan pour que courant prix bɛ dɔgɔya mais centrale nucléaire kelen n'i ko k'i b'a jɔ a ka ca ni mandat kelen ye 7 ans i b'o kɛ a jɔli la bon n'i ko k'e t'o kɛ ko parce que e tɛ to inauguration na parce que e tɔgɔ tɛ fɔ o la o bɛ kɛ san jumɛn n'i dun y'o kɛ
ça veut dire que usine minnu bɛna kɛ kɔfɛ courant prix bɛ dɔgɔya i bɛ se ka industrialisation kɛ ne denw tɛ baara sɔrɔ ne mɔdenw tɛ baara sɔrɔ maliyɛnw tɔw tɛna baara sɔrɔ donc ne hakili la baara ka kan ka kɛ o hakilina de ye mais ni ne ko n ko ne bɛna taa FMI ou bien Banque mondiale la ka taa 100 millions minɛ ka 20 millions projet nin dɔ financer ka 80 millions bila n kun mais ne den bɛ kɛ zonden ye a bɛ don a tulo la ni don min na ne yɛrɛ tɛ réseau kɔnɔ ne den tɛ don yɔrɔ sɔrɔ mais ni ye maliyɛn bɛɛ bila niveau kelen na ni den fɛn fɛn n'i ma kɛ fugari ye n'i y'i ta ɲini i bɛ taa sɔrɔ donc an kan k'a fɛɛrɛ de kɛ pour que bɛɛ ka bila niveau kelen na chance ka di bɛɛ ma bɛɛ ka se k'i ka hakɛ ɲini i ka seko n'i ka dɔnko la k'i ka hakɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ ne hakili la jamana kan ka baara n'o de ye maintenant politicien minnu y'an mara politicien 55 tɛ ko ye u dɔnnen don an m'an jɔ an jɔyɔrɔ la maa minnu ye jamana ci u bɛ yen a caman bɛ u ma sa fɔlɔ u bɛ yan u dɔnnen don parti politique minnu ye jamana mara ka jamana bila nin lahalaya in kɔnɔ e b'i ban den wolo ma ko parce que e den fɔlɔ kɛra lujuratɔ ye wa ne hakili la problème t'o ye o donc parti kuraw ka na den kuraw ka wolo minnu b'a essayer ka gɛlɛya minnu sɔrɔla k'olu ladilan ne bolo o ye hakilina ɲuman ye donc parti ka continuer ka financer parti kuraw ka continuer ka kɛ mais a ka kɛ tiɲɛ kan ni maa n'i ye jamana janfa i ni mun ka kan i ka jan ye ni maa minnu fana k'olu ti jamana de fɛ mais i ka récépissé bɛ minɛ i la c'est aussi simple que ça parce que sariya de bɛ yen o i kan ka lahalaya dɔw de baara i kan k'i ɲɛsin jamana de ma a ma fɔ k'i k'i ɲɛsin yɛrɛ ma o association tɛ ko k'a fɔ i bɛ taa n'a ye i ka so o a fɔra de k'i ka hakili jakabɔ kɛ k'i ka na jamana dɛmɛ n'i ka hakilina ye maintenant jamanadenw b'a lajɛ i ye hakilina mun fɔ a ka ɲi wa a man ɲi ni jamanadenw tugur'i kɔ baara bɛ kɛ o bɛnkan kan mais n'i y'o fana sɔsɔ o fana ye janfa ye o n'i y'o janfa kɛ mais i kan ka ɲangi o mais an y'a ye jamana in kɔnɔ mouvement démocratique ninnu taara ni mun ye u taara ni wari dun ye u taara ni ɲɔgɔn kɔkɔrɔma don ye donc fɛn fɛn n'u y'a kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u yɛrɛ bɛ bɛn kɛ u bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ n balimakɛ sera ma justice u y'u dilan cogo di u yɛrɛ ka fɛn dabirilenw olu de b'o protéger u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ fanga di ɲɔgɔn ma u bɛ don ministériyaw ni fɛnw na n'i ye jateminɛ kɛ n'i y'i segin kɔfɛ dɔrɔn i b'a ye maa minnu donna fanga kɔnɔ fo bi u b'a kɔnɔ u ti bɔ u denw n'i ye magistraw lajɛ i b'a sɔrɔ u denw de ye magistraw ye n'i ye enseignants lajɛ i b'a ye u denw de don n'i ye polisi lajɛ u denw de don ainsi de suite u denw de don donc quelque part an ye système dɔ de créé mais mouvement démocratique de y'a créé i b'a ye k'a fɔ bi bi na hali ni ye armée ta on a des généraux qui sont milliardaires est-ce que c'est normal donc a bɛ ye k'a fɔ mauvaise gouvernance ni an bɛ k'a fɔ politique mauvaise gouvernance bɛ niveau caman na n'i ye armée ta mauvaise gouvernance tun bɛ yen n'i ye école ta mauvaise gouvernance tun bɛ yen n'i y'an ka société ta mauvaise gouvernance bɛ yen n'i ye an ka alimamiw ta mauvaise gouvernance bɛ yen n'i ye an yɛrɛ ka taabolo ta n'an b'a fɔ coutume ni fɛnw u si t'u minɛn kɔnɔ bilen donc o b'a yira k'a fɔ an kan k'an yɛrɛ ɲininka bi bi na n'i ko politique man ɲi mais politique ye jɔn ye maliyɛn den tɛ yan an dɔ balima tɛ yan lamɔ tɛ yan mais mun de bɛ yen donc fonction in ko tɛ o mais a bɔra yɔrɔ min na ka na se yɔrɔ in na o de bɛ jateminɛ donc fɛn mun na an b'a fɔ politiquement l'éthique et la morale adamaden ni fanga dir'i ma parce que n'a fɔra k'i ye fangatigi ye ça veut dire que fanga dɔ de bɛ d'i ma pour i bɛ se ka ko kɛ jama dɔ bɛ jɛn n'a ye k'u ka fanga kelen kelenninw ta ka d'e ma ko e kelen k'a kɛ anw tɔw b'i kɔ mais maintenant a kɛko ɲuman o bɛ dépendre de ni i yɛrɛ bɛ saamɛ i b'a dɔn ne bɛ se ka pape don kaso la nka jɔngo la n ti baga a ma ne bɛ se ka nin ko in kɛ n bɛ se ka nin wari in ta maa tɛna se ka n bugɔ maa tɛna se ka n don kaso la mais hɔrɔnya yɛrɛ la jogo yɛrɛ kan mun bɛ n na ni n bɔkolo kama n ti sɔn ka nin kɛ parce que maloyala ko don n'o tɛ adamaden na i tɛ se ka kɛ ɲɛmaa ye donc adamaden bɛ dilan ka bila o minɛn de kɔnɔ mais fɛn fɛn n'i kɛra ko i ye jamana janfaba ye minɛn dɔ kan ka sɔrɔ mun b'i ɲangi mais an y'a ye Mali in kɔnɔ yan nɔ wagati tɛmɛnen ninnu na bɛɛ bɛ ko kɛ a ka di i ye cogo min na fosi tɛ bɔ fosi la i bɛ drogue feere i ka so kɔnɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ k'i ye drogue feere i ka du dɔnnen don bɛɛ fɛ an bɛ yɔrɔ dɔn Bamakɔ yan nɔ kabini an denmisɛnnin ma drogue bɛ feere fo bi a bɛ yen bɛɛ b'a dɔn fɛn mun bɛ yen fɛn tɛ bɔ a la maa t'a fɔ ko drogue tɛ feere diɲɛ kɔnɔ mais i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ dogo k'a kɛ de parce que i bɛ boli i bɛ siran parce que ni sariya y'i minɛ i b'i si kɛ kaso la donc o exemple b'a to den dɔw bɛ siran k'a ko masina kɛ minnu fana y'a kɛ olu bɛ ɲangi mais an y'a ye an de ka jamana kɔnɔ yan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin ko masina ye a bɛ kɛ nin du in kɔnɔ a bɛ kɛ n'a tigi minɛna i b'a ye o dugusɛjɛ a bɛ kɛnɛ ma
fosi tɛ bɔ foyi la. Donc impunité in o de y'an ka problème gɛlɛma yɔrɔ ye. Donc a bɛ champ bɛɛ kan. Le champ politique bi na on pense que moralité kan ka don a la et autorités bɛ ka mun kɛ bi n'u bɛ k'a fɔ ko u bɛ ka politiciens bila kɛrɛfɛ. Non, ni maa y'a ka coup d'état kɛ a b'a ka baara la, mais e bɛ se k'a fɔ ko e b'a pouvoir gérer à place la cogo di, ko e hakilina de kan ka kɛ ka jamana mara, o bɛ se ka kɛ cogo di? Non, ni na ni hakilina ye, n'a hakilila k'a ka ɲi, n'a y'a faamu ou bien ni sera k'a convaincu, a bɛ se k'a ta k'a don ba la. Mais e tɛ se k'i sigi ko parce que e ye politicien ye ko e bɛ fɛ k'a kɛ cogo min na ko fo a ka kɛ ten. Non, o tɛ ɲɛ o. Donc i ka wagati mana se ni i yɛrɛ ye fanga sɔrɔ don min na i bɛ fɛ k'a kɛ cogo min na i b'a kɛ ten. Mais pour le moment a bɛ mɔgɔ wɛrɛw de bolo minnu fana bɛ ka jamanadenw ka hakilinaw lawaleya, n'a bɛnn'i ma o don, n'a ma bɛn i ma fana c'est ton droit, il y a aucun problème. Ayiwa sa. Voilà. Régime bɛ k'a signaler ko wagati sera. Inch'Allah. Folikan jumɛn b'i bolo? Voilà, donc folikan min bolo comme bi jamana 14 janvier fête do jansan do ka ɲɛsin an ka jamana ka wuli ka jɔ ma, ani jamanadenw ka wuli ka jɔ ma, ni ɲɛmɔgɔw ka bolo di ɲɔgɔn ma ka a yira k'a fɔ ko diɲɛ kɔnɔ bi ko an ka danbe ko an tɛ tulonkɛ la tuguni, k'an ka hɔrɔnya an tɛ tulonkɛ la tuguni, an tɛ tulonkɛ jamana masabaya la tuguni. Donc ala ye o don min yira anw na, an bɛ ala fo ka barika da k'a fɔ ko ni wale sera ma kuma o kuma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka babu kɛ aw ka kɛnɛ kan, o bɛ k'an ma nisɔndiyaba ye. K'a fɔ ko Asimi Goïta kuma min fɔ ko s'il échoue ko la jeunesse a échoué, a yirala on a ma fɔ Asimi ɲɛna échec kun tɛ nin na, a y'a diya a bɛ gagner, a ma diya a bɛ gagner, parce que an ka jeunesse minnu bɛ yen bi, an ka génération surtout yɛrɛ debout sur les remparts, anw ma dege défaite la, an tɛ succès o succès, parce que an y'a ye fɔ jamana kɔnɔna na, jamana in ye sira min tagama a kɔlɔlɔ barika bonyana kojugu, défaite cayara kojugu, kan ka taa si don défaite wɛrɛ kɔnɔ tuguni. O de y'a to Che Guevara b'a fɔ ko ani Thomas Sankara ninnu b'a fɔ ko la patrie ou la mort nous vaincrons. Yɛrɛwolo kɔnɔ an t'o fɔ dɛ, an ko la patrie de ou mort à l'ennemi nous vaincrons. C'est-à-dire soit i bɛ na an bɛ jamana jɔ ka ɲa, ni a tɛ jɔ a bɛ jɔ i kan. K'a fɔ ko an ka na an yɛrɛ faga an tɛ sa ko la dɛ, an bɛ balo de sisan pour que jamana ka se ka jɔ. Donc dɔ kɔfɛ k'i fo ka babu ɲɔgɔn fo beaucoup, k'a fɔ ko u bɛ baara min na jamana kɔnɔna na, halisa ala ka barikaba don a baara la, ala k'u ka parti sankɔrɔta, ala jamana nafa kosɔn. Merci. Monsieur Bokoum, folikan jumɛn b'i bolo? Bon, folikan fɔlɔ-fɔlɔ mun bɛ ne bolo o ye kɛ aw yɛrɛ fo ani hakilina ɲuman in na, parce que an tɛ wagati sɔrɔ tuma dɔ la k'an hakilinaw cari. Bon, donc ni aw ye opportunité d'an ma ka kan k'aw fo ka waleɲuman dɔn jamana jɔ hakilina la, k'an balimakɛ Pape fo, u bɛ baara mun na an ɲɛ b'u la, an dɔgɔninw don, u bɛ sira mun kan an b'o encourager a sira ka ɲi, parce que adamaden tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛ kɔ, lagosiliw b'a kɔnɔ, gɛlɛyaw b'a kɔnɔ, mais jamana ko don. Donc k'u fo u ka wuli ka jɔ la, u n'u ka jɛkuluw bɛɛ fɛn fɛn faralen n'u kan nin baara in na, ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo, ka yira k'a fɔ bi na transition min n'an b'a kɔnɔ an kan ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye pour que transition kuncɛ cogo bɛ se ka ɲɛ. N balimakɛ Pape y'a fɔ fɛn fɛn n'i bɛ fɛ k'a dilan a bɛ dilan bɛn de kɔnɔ. Donc ni an bɛ fɛ élection ka kɛ hɛrɛ ni baden na, a ka kan an bɛɛ ka kuma ɲɔgɔn fɛ ka bɛn, an k'a dɔn k'a fɔ Mali de b'an bɛɛ sanfɛ, gɛlɛya fɛn fɛn bɛ yen an bɛ se ka nin bɛɛ surmonter n'an bɛnn'a kan. Hali n'an bɛnn'a kan bi ko élection bɛ kɛ Bamakɔ dɔrɔn de, an bɛnnen n'o kan, lafiya bɛ Bamakɔ dɔrɔn de, an ka président élu Bamakɔ yan, gɛlɛya tɛ bɔ a la n'an bɛnn'a kan. Mais i mana élection kɛ cogo cogo n'an bɛnnen tɛ, dɔ bɛ bɔ kɔfɛ mun b'a fɔ a ma kɛ nin yɔrɔ in na ou nin yɔrɔ in na a ma kɛ ka ɲɛ. Donc fɛn bɛɛ bɛ bɛn de kɔnɔ. Donc ne bɛ mun ɲini vraiment maliyɛnw ka bɛn, n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ anw bɛɛ de ye. Anw minnu bɛ yan bi peut-être que fanga bɛ dɔw la, dɔw hakili la ko fanga b'u la, mais fanga bɛ Ala de la. Nin wagati in kɔnɔna na bi bi na i bɛ se ko dɔ la nka i kan ka se k'i tɔ to k'a sababu kɛ jamana in de bɛ to an kɔ. Donc an ka fɛn kɛ fɛn mun b'a to an kɔ tɛ tigɛ an na. Donc ne kɔni bɛ foli bila jamanadenw bɛɛ la, ka foli bila an ka bi ɲɛmaaw ma, Ala ka hali bi jamanadenw kanu dɔw la, Ala ka lakana mun na a bɛ senna bi, Ala k'a jidi. Mais an b'a ɲini u fɛ hali bi
lakana gansan tɛ lakana ye parce que ni ye mɔgɔw lakana ni kɔngɔ b'u la lakana tɛ yen ni baara tɛ denmisɛnninw bolo lakana tɛ yen donc fɛn mun ye nafolo ko ta ka cogoya ye ka fɛɛrɛ ɲini o la n'o fɛɛrɛ sɔrɔla a bɛ lakana dɔ in basigi parce que ni mɔgɔw kɔngɔlen tɛ n'u b'u ka hakɛw sɔrɔ a ka ca ala fɛ jamana dɔ bɛ fara a basigi kan donc maka laban mun bɛ n bolo o ye nin ye hakɛto b'a kan sali ala muhamad o ɲana o diyara ye ne yɛrɛ b'aw fo kosɛbɛ aw nali an ka wele jaabi bi kumaw ɲana maa minnu bɛ k'an filɛ ni wagati na an bɛ dugawu kɛ halisa ala ka basigi ala k'o lana an ka jamana kɔnɔ halisa ala ka bɛn ni kelenya ala k'o sabati an ni ɲɔgɔn cɛ walasa jamana in ale bɛ taabolo min kɛ a tɔ bɛ se ka sinsin cogo min na ka taga fɛ o tuma la mali kunnafoni jabarani lajɛbaw hakili aw ye faamuyali caman sɔrɔ an ka bi sigi ka kuma ye ale kɔnɔna la ni ala m'an ka jɔnya jɔn na aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɔ sibiri nata in na inshallah invité kura wɛrɛ olu bɛna kɛ an bolokɔrɔ o tuma la aw k'an mɛn